minnu sala Ala ka sira kan ko suw don o tɛ ɲɛnamaw don nka aw le t'a dɔn. anw bena aw kɔrɔbɔ ni fɛn ye ka bɔ siranya la ani kɔngɔ ani nafolo nagasi ani ni ani yiridenw. sabaribagaw olu nusɔndiya. mɔgɔ minnu ni gɛrɛgɛrɛ ko dɔ y'o sɔrɔ o b'a fɔ anw ye Ala ta ye wa an bɛ segin ka taa Ala ma. Ala subhanahu wa ta'ala ka kisi n'a ka hinɛ bɛ olu mɔgɔ ninnu ye ani olu le ye kannabagaw ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, jazakumullah Tijan Sahib. Donc nous allons poursuivre cette fois-ci donc avec le poème donc par monsieur Mokhtar Dianda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Imam Mahdi alayhi salam aka dakunya adama do tamani ka bo aka uddu kam poem na mina ya da Allah subhanahu wa ta'ala tanunina to amna adakunya uddu ambu fo masroka abamana kan tradition fana di inshallah. Khuda ka risazu bapu syukir diga meri pyari meri muhsin meri parwardiga khuda ka risazu bapu syukir diga meri pyari meri muhsin meri parwardiga ye sarasar fazulu ihsah ke me aya pasan varna darga me teri kuchukam nate khidmate guzar ye sarasar fazulu ihsah ke me aya pasan varna darga me teri kuchukam nate khidmate guzar fidahu teri rahme mera jismo jano dil मैं नहीं पाता कि तुझसा कोई करता हूँ प्यार ऐ फिदा हूँ तेरी राह में मेरा जिस्मो जानो दिल मैं नहीं पाता कि तुझसा कोई करता हो प्यार लोग कहते हैं कि नालायक नहीं होता कबूल मैं तो नालायक भी होकर पा गया दरगाह में बार लोग कहते हैं कि नालायक नहीं होता कबूल मैं तो नालायक
सकते ही नहीं मैं ज़ूफ़ दीने मुस्तफ़ा मुझको कर ए मेरे सुल्तान का मुयाबू का मगार क्यों अजब करते हो घर में आ गया हूँ कर मसीह खुद मसीह आई कदम बढ़ते है ये बादे बहार क्यों अजब करते हो घर में आ गया हूँ कर मसीह खुद मसीह आई कदम बढ़ते हैं ये बादे बहार alhamdulillah ni abba manaka da kuruya we imam mahdi alayhi salatu wassalam ako ene dambama emi baraw ke bagaye alini lebu sutra baga ene kanuba ene kanyuma yakela ne lamoba koni belagani ni fisamantani ni barakan kone ni belagan soro kasabake yalka hinade o wote alima dala ka warna darga metri o note alaikum ta don alita alima dala ka foko Allah subhanahu wa ta'ala kalima ko bojo barake dina ina fo ali mahdi alayhi salam ko mawbu min fo wole yi nano woke oy e fidahu dir rahme miraj mu janudil ko ne ni ali na fargolo ali ne disku ko ni belaga ni dinlo i alakama ne ni belaga saraka i Allah subhanahu wa ta'ala ko ne kun ta don few ko jay Allah subhanahu wa ta'ala e be ka jonkanu fu kala se ni niveau ma ko mawo ka fotala o ba ko ma mi ni chukota bolo ma mi ni dawla mate ko ti se ni yoro soro i Allah subhanahu wa ta'ala yoro ko nga ne do ka dawla tayabe nenu ma jasini be ne sira ke ni yoro so ba kay i Allah subhanahu wa ta'ala yoro o chemiye wole ne imam mahdi net se ka alakra muhammad mustafa sallallahu alaihi wasallam ka dina ye ni lafunina muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dina lafuto la ja o yanti ala emi setiguye o neke ni yoro so bagawi aleni wasabagaw nga barala ko muna aw kabako yaka foko ala neke masiwiye ko kama so na ala ja jere kono la halab numbe ko ni la halab belgal me ka isa do wede assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Jazakumullah pour cette belle poésie. Donc très rapidement, nous allons cette fois-ci poursuivre le programme de la première session, de cette première session, donc avec l'exposé qui sera présenté donc par Abdul Wahab Dembélé, donc sur le thème Wasiat, un système divin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. Amanga syiriyaw kurakuraya Allahu subhanahu wa ta'ala kalinyala kafo amanga adama de kanu kama batu kama ka ite gwa fenwore katime Allahu subhanahu wa ta'ala ka no bolay amanga syirafna kurakuraya kafo alakra sallallahu alaihi wasallama o ya Allahu subhanahu wa ta'ala ka cide ka kenne may kana danven bela jelemo fokata si kiamat dum no boray amin nema an baraka o yini Allahu subhanahu wa ta'ala fe ako jidi alakraka sallallahu alaihi wasallama nga koro yere alaka hina ondela alakraka nukamo sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah suma alhamdulillah ina fo abora ka fo to mina babu minni o kalfala la ka fo ngapma o ka o de wasiya un système divin ko wasiya o ye ala reka fendilenye Mirza Ghulam Ahmad alayhi salamu mo yasa ka di awma anga ala nyini ay o arab kala karangara bolo ma islamia dina kono porna kono wasiya akoro de bamba to bi kuna fonu min di kabla abina taka fe munun to aka demaya bulu ayni ndo inda ayni ngeta ani ayrabe ladil kan gole min di demaya mo o ka ku cesri adama de la chogomina ka nyu amene belimaya la walma ka nyu amene ala ko siraka bakulo fola wasiya koroye bamba to yana ka fatu aye kuna funu laban munun di krengere poloma ka kolo goleya ka fo ka goleya ya saka hakito ala kelaw akana nyina wasiya be femi no fe oyode o aye kitabu sebe krengere poloma babu yunga no imam mahdi alayhi salam yere kitabu yere to ko el wasiya onga karangara boloma ni ngoro ndolo ngoro ko babu yingono akarangara ma ka yeshi min fana mo tugu o de ye munu mi contribution sara aba kalama contribution système do bey ahmadiya kono min mi wele ko wasiya no koroye ibi min soro kalo kono ibo kla tanye kono ndon yitai tana ibo di o ka bla keshu kono ka dine bara ni ay ka ahmadiya baro kenaye ka islamaya kono fu numa ko cerni ay on ni wasiya fola ahmadiya kono karangara boloma a koro ye ka fara a koro tawka arab ka kono bi koro di fo ata se karangara boloma islamaya kono bi koro munundi o mena kuma babu minga o de oye o beba kalama ni ma somina ka fo aka wati to te bere yeble abi kuna fo munun di o ba jira o ye kuna fo kerengere dowdi ma ka ki boloke mununa yasa ka bamba to walma mami mena fatu ka kala yinu ko ke ko sabati akofe o misaka ka imam mahdi ayake gafe kerengere do de ola wati to ka kamasa anta saka gafe kono kuma befo o ngala ma munun bey ay la de ka munun di folo yani akata se a contribution bondamo amana kuma odeka o koroydi dina re barala
ale yɛrɛ nana an kala fɛn min na a nana ala ko sira min don an kɔrɔ a bɛ ladilikan di o de kun ka fɔlɔ kitabu yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ ka na se contribution bonda ma sisan n'o ye a wasiyama yɔrɔ yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛn bolo ma o la an b'a daminɛ i n'a fɔ a bɛ gafe kɔnɔ a yɛrɛ fɛ cogoya min na. لاكو فبما أن الله قد أخبرني بوحيه المتواتر أن موعد وفاتي قد دنا أكو إنافو تقمنا الله سبحانه وتعالى أي نكبريا ناكا وحيه أن نشرا چاما كافون واتي تتبريي ينما يكون وقد توتر هذا الوحي إلى درجة هزت أصول كياني وفترت فيها الحياة أكو تلمك وحي نوشار أننا كتشايا علما كدادا نيوانغا أكو فاين ينجي بنيانا ما يركا بيو شينا كافون واتي توتي بريبلي أكو كنورسا لذلك رأيت من المناسب أن أسجل بعض النصائح لأحبتي وكذلك لجميع الراغبين في الاستفادة من كلامي أكو كما يكن قال لدل كان كرنجرلون سبع كسبلي كادي أو ما قبل يا سامام مفا نغا مكان لمن كان نفسر على أن كانوا باو أولو كسكا نلدل كان نوسرو كباركناي أو أي وحي يرمي سرو سكابو على يرو كفاتولي كو كوراي كفو واتي توتي براي أو وحي يفلي أكو على كلمة كروب أجلك المقدر ولا نبكي لك من المخزيات ذكرى أكو إكا واتي مني على يو دانزكي إيه واتي سرونيانا واتي دفا واتي سرا توي كوراي تالي دو مسي نا واتي سرونيانا كون ميمين لدكا يسا ولا نبكي لك من المخزيات ذكرى كو إتالي كو lebu ko foi na ke ela kona ala bo to fo nga be jo shikaboy moye pamnu nomi moye pamnu ngalon labe kubi immango yani ay ma be jo shikaboy nare takbir islam ahmadiyya ako kono rosa kallami adu rabbika itik alaka laydu min nayo taye no ka fatuli chena wati asrunyana walaidu atowrete ble oko sasa ako kika do ka fo wa imma nuryanaka ba'da allazina iduhum aw natawaffayannaka ko anye laidu min ta ijuguye ka fo amina umalo ado bi na ke ere bollo nyana e gula muhammad alayhi salam amina ijugu do umalo ere bollo nyana nga do tabina ke ere ko fe gulam ahmaski nare takbir Allahu akbar tamutu wa ana radin minka ako ebi fatu ka soro ni ala jeni ndo e ma fasai mo le ni wahyu de ala baka ni wahyu ka gulam ahmadu ka anta tamutu wa ana radin minka ebi fatu ka soro ni jeni ndo e ma ya falo do e ma fasai wa nubki lakal ayati bahiratin ako wa kabako nona yaw amina o chama to e ko feya munu magira ke biye chien tigiye akafo o kabako do te keneka bi o do jumaye asaban fla yanfay je propagerai ton message jusqu'aux confins de la terre comme mine ka chika ka cheri kata gen fa befe ni fora mirza gulama huru yana kata sangeme yibi ahamada ba jamana jolabi jamana kemefla jamana ta anisaba nare takbir gulam ahmaski nare takbir Allahu akbar o akafo ko wanubuki lakal ayati bahiratin kamina kabako nona ya chama munun dangana malendo hali jugu tise ka so ka fo ne ladumita eye a dafara o do bi da keneka o do deni ka fo yana
ika kumakan ika walada kanubaw bina cari diɲɛ fa bɛɛ ne ala b'o kɛ wa anw yɛrɛ y'o seere ye wa hali jugu y'o seere ye o la fɔlen dɔ jɔra o kɔfɛ a ko an mɔ a ko lakad bu'istu minallahi ta'ala ka mazharin likudratihi azza wa jal a ko ne cira ka bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala de fɛ ala yɛrɛ de ne ci ka ne kɛ a ka fanga danganimayalen se min bɛ ala ye k'o se in da kɛnɛ ka bɛɛ k'a ye a ko ne Gula Mahamadu y'o ye a ko yesa k'o faamu sa fa ana kudratullahi el mutajassida a ko ne ye ala ka fanga ala ka se o kɛlen ka farisogo ta diɲɛmaa k'a ye a ɲɛkisɛ la a ko ne de ye o ye ala ka se a t'i ye ɲɛna i n'a fɔ fiɲɛ min an filɛ k'a minɛ k'a bila nin ye an ɲɛ t'a la ala ka se dantɛmɛ o dogolen don nka n'a ye se don fɛn min na a b'a bila muyuku maɲaka la walima gadabali la fo i yɛrɛ bɛ yeli k'a kɔnɔ wa ko ala ka o se in dɛ a k'o de ye ne ye ala ka se kɛlen ka farisogo ta n'i b'a fɛ ka ala ka se ye ala ka se dantɛmɛ a ko ne filɛ ne ala ka se a ko a ma ban dɛ wasayati min ba'di akharuna a ko ala ka se nasira wɛrɛ bɛna ne kɔfɛ sayakununa mazahira kudratillahi saniya a ko ala ka se o nɔɔnaya filanan o bɛ tila ka na n'o ye khalifaya ye a da ka babu in ka jan a ko ale ye ala ka se ala ka fanga min ala b'o jira k'a ka sebaya jira ne de ye fɔlɔ ye fɔlɔ juma mahadiya kɔnɔyɔrɔ la nka ne fa filen kɔfɛ a ka da la ala tɛna aw to yen a bɛna khalifaya di aw ma aw de k'u kɔrɔya wasayati min ba'di akharuna ko maa wɛrɛw bɛna ne kɔfɛ minnu sayakununa mazahira kudratillahi saniya minnu bɛna ala ka se jira aw la yan k'a jira a tiɲɛna ala se bɛ nin ko in na ala se b'a la wa ni ala se kun da nin na a kun tɛ se ka kɛ n y'o kalifaya an b'o duurunan na sisan kalifa duurunan wa a y'a fɔ cogo min na a jɔra dɛ an b'ala deli ka o kalifaya in labato ala ko nɔgɔya an ye. Nare takbir, nare takbir. Hazrat Muhammad Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Muhammad Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Ki, Jalsa Salana Mali, Khilafati Ahmadiyya, Khilafati Ahmadiyya. o kama ko aw ahmadiyaw tuba lakum ako aw ka tare aw ka soja fa ina maidana takarrubi ila allah qad khala ki ka do ka fo ka gore ala la ka ala maye o kene ba ko mata kono ma steble kene warula kullu ummatin akifatun ala dunya ako jien fa be begir la jien ka kullu ummatin akifatun ala dunya be ka nyini ve ka be me jien de mobi o kama ka gore ala la ka ala maye ka waluye ka kutubuye ka manumaye kwa kene ba min gumbe ko mata kono alangola ledu mashite akola sa kwa ka do ka fo mu yoke fa aradul alamu amma yarda bihi allah ko famunu no kelibi ka sababu ye na ala bi ya fay mo ka je imo ko je mayi ko do ola fami mi ka sababu ye ka yere gore ala la ka ala kanu baye ko je maye o fon ye kuto e bew ko la sa فالذين يريدون أن يقتحموا هذا الباب بكل قوة فالفرصة ثانية لهم ليبدوا قدراتهم في هذا المجال وينالوا بركات الله الخاصة أكون مامون ني أولو بافكنا كنا يقولون كراي كنا لانغولم باي مانو ما كنا من باي نا لانغولا ليدو أدبا كنغورلا أكو وداي لا كراي ده مامون ما فكا غريغنا فكا أمتياشي كريه ako wa akene fla koro de ayna nare takbir islam ahmadiyya ako nanana wa yanalu barakatillahi alkhassa ko alaka baraka alaka se alaka nema munum be na yo krengere aka jon sanu mon tokola o ko ni nana kene bay ngono no e manu ya kene kibi do soro la de wanola de la kan ko soro bokka akola sa la tazunnu anna allaha ta'ala safa yudiikum fa kana ka awyana ka fo ko safa ne talon gro ko
fala bina auto yeda ka labla de fi yow ko tike komuna inna bazratal tanmu antum bazratun bazaraha Allah ta'ala fil ardi bi yadihi ko aw sumashi nyokse walma jirishen ko aw yode bazaraha Allah fil ardi bi yadihi ala yare ye sumami shen ka sene ala da ka fenzira ndo ko la sa kaka do ka fo ina hazil bazrata o shimi flani o suma shimi flani tanmu wa tazdahiru wa tatafarra'u fi kulli tarafin ko abina kay jirishu belebele badi min mina karifa befe wala safa tusbihu dawhatan azimatan kabina kay jiri masade ala ye jiri 2000 turu du golo sanfɛ no yale re gulama ahmadu ye ako o jiri kisa fitini abina bunya ka ya daka fere ka wasa kata je fa be ko kama aye ahadli sigi ko mum yira mode akana sra fiew Allahu akbar jindaba ko ngami ngoni mi ken no ba sengoro atita ka mi ngondo jiri bina nugu abolo bi chaya asma bi ja daha dado ko nga fe do ba ko de fatuba liman yu'minu bi qawli Allah ta'ala wala yakhafu al-ibtila'at al-arida ako mogo ka tare mamun min lemne ala ka makana wa ulabelendo ka jo lajarabilu nyefe kadaka inamal usri yusra nogoya here ani gwela do de temule do nyan o ko ta ko fatuba liman yu'minu bi qawli Allah ta'ala wala yakhafu al-ibtila'at al-arida ko chena ale bakuna fo min di aya ni soja cheno here bina aw bina chaya je fa befe ngal la jarabilu ba ko rodre abi fo kabe min ka do negela wa ananni anabuko anatoro kafira rabbina fo awma nga aka sigaka abi laba aw tayndela ko ala bo kam ngama yasa ka saka numani juguma donga bo nyona ibaro ka fo ni la jarabili nana o watla mamunun tate ala koy olubi wawre ni gola ya tuna o ko tabo monon go ko mati tari jon don ko fa gola ya nado abako defo anno wa akasiga ka nya foli minga jirisum bay mina fere abulo bi ja abika sumant man bay ko nga atita gola ya do de ko abasi ko de ko no o ko tugula sa aka do ka fo o kekun fana de aw cela munu ye tientigu ye ani munu ye ngalontigu ye yasa o kado wala na mi ngale ye gole ya soro e kado ka fa wa examen de wulla de ni mi farati ni belala wa maidanu mi fora no ye manu ma yakene baminye o ye gole ya ko nare takbir ahmadiyya akola sa ya man yamlikuna sam'a ako men awye lobe aw munu fa ka lamanike an situ kay lamanike da mina kuma min foya ka to nyegale ju afe ma za yuridu Allah minkum ako mi awye ngade kuma yere be minye ko aske aw ba don ala ba fe aw ka ke minye aba don ala bi akanu aw ka ke ma kalte munu ye kaske ka ba don on nga foye inna ma yuridu an takunu lahu wahdahu la tusriku bihi ahada la fi samai wala fil ardi o ko min ngadi alay nala ba fo kake ko ala ta fe aw kake ma wore tay na le kelete abo de fe inna ma yuridu an takunu lahu wahdahu ko ala ba fe aw kake ale kele pewtade wala tusriku bihi ahada akana foi wara bato kafara alaka wala la fi samai o bato fe ngana ga sangolo kono o kara dole sawo o kara kalo yo krengara bol mo kara nabila isa fole nye ufawo ko shimanga bato wala fil ardi wa an ga bolum sanu munu fana bay ko ni shimanga bato ala kelen pew de kanga bato o ko ala be mi nyina fe ko de ko may mbe ku yo de o kama ala kra ko wo khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha
illallah. Ala kana ko to sallallahu alaihi wasallam harsayna ako kamina jiya daminana fo ka tabla labana na ma feo fenana kono we kuma fo minga sana be ko de ka fo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu onga afara ko tay abo kalamu afo mo hadu ngana de tardi ala kan jidi fam yalla ako ko fesa wala mi min aw fa alibi o de akado ka fo ala kan mangudu be inna sifatihi kullaha azaliyatun abadiyatun ko ala kan mangudu bela jele abi fo ko ala bi fen fenge kabi lawali bogo bogo delay ko tabla laban bogo bogo dela ko akelente mimi jo fen fen jiye kono ne de ya me ko ala bo ke wala ma akuma ke ko kana bla ku la fiew ko do la kelen kel dabla ko tike inna sifatihi bimana inna sifatillahi kullaha azaliyatun abadiyatun ala kam mangudu bela jele a dabi dumi ere to koro ere la o ko fesa o kunya akala dil kawye anga an kasri diina la togomina yasa aka tauhidu sabatu baye ni tauhidu no ala ka kelemandiaye no sabatla ka kalfa fana sabati ina fa leduta o jirshum bamin ko fora na yo jirshum baye ani kene bamin ko fora no e manu ya kene ruhaniya kono o na nyanyu anzoro o kene kono sa a fanga do ka fo sharti do bo la de o kama abina do babu ra kono sanza no e awasiya mayoro kerengrele ako wajadirun bi zikri annahu kama bayantu min qablu anna allah akhbarani an qurbi wafati wa katabani wa qala bi hadha suradi ma taribuhu bakat ayamun qalilatun jiddan ako ina fo mu ya fo aw nyana ka ko togomina ka fo ala ko mo ko ngawati tote bereye ako la sa fanga ladil kan kerengrele dum fana di awma ali bi doga fara aw ka casrika ako ala kale ka jira ko nga wat to tabreye o wati kelen gono wara aytu makanan wakila haza sayakunu mawdi'a kabrika ako ale yelike ala ya jira ale la krengara bol ma kashifu o ga girni sugoy wahayu be kashifu be sugo fana be onga ka jira la ne gulam ahmadullah ka fo yoro do fle anno ko ebina dayade haza sayakunu kaburuka koni yoro min flani ni mana ke e dayore wara'atum malakan yakisul arda fawasala ila mawdi'in wa qala li haza mawdi'u kaburuka wa kana turabuhu min al-fidda ko alaye yoro min jirala alela ka fo obina kale dayore obina kale kabure ko akaburu ko noro ya ledu akunga sanu abugir mugu kumbe ina fo aboras atoy di warje redla ro warje kasanu mi jirla alela sugola walma kashfula ko akasanu kaburu bogo kunga sanu ina fo warje ko kalam ngisa wakila li haza kaburuka ko ni e dayoro de ko kalam ngisa wa uritu ardan sumiyati bahist makbara o ko fe yoro baro jirla alela kenedo ka fo wan yoro nye bahishti makbara aljina donga kaburu do ko de yay ko yoro karangrale do jirala alela ko aljina donga kaburu do aljina do ma fatu olubi dayoro mina o ko de yay ko kalama kasa wa kushifa li annaha makbaratu sulahai min hadhihi aljamaati alazina hum min ahli aljanna ko adangena mayala ne kushifa li ala ya jira ne la ka fo ne kelen da yoro tane bile de nani jeyon ahmadiya kono anin kanu baw o lula ma numa sulahau o ma numa ko lule da yoro ni kene bay sulahau ala ma sanumo ala ma numa ko lule da yoro de yai ni kene bay ka fara aleka ko kala min sa famurzu zalika lihin manziltu fakiru bishira'i kitati ardin litakuna makbaratan li jama'atina o ko kabina ala e kene baro jira le lasa kashifula sukola ka jira ka foni kene bamin flaniye o
o ye eni I jayman kɛrɛnkɛrɛnlenw maa numanw aw de bɛ da nin yɔrɔ in na k'ale commencera ka miiri sisan ko fɔ an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ san k'o kɛ an yɛrɛw ka kaburu dɔ ye an ka maa numan minnu n'olu kofɔra n'olu jirala ne la olu de ka da yen nɔ n'o kɛra sisan e bɛna jɔn ne dusukun ci k'o wɛrɛ k'o dɔn ko nin ye maa numan ye ko nin tɛ maa numan ye o bɛ dɔn cogo di sisan e b'a kuma in faamu wa ko tuma min na yɔrɔ jirala ale la k'ale y'a faamu k'a fɔ a kɔrɔ de ye ale ka jamaatu kɔnɔ maa numan minnu b'a kɔnɔ sulahaw minnu b'a kɔnɔ k'olu de kan ka da yan yala bɛɛ lajɛlen ye maa numan ye wa bɛɛ lajɛlen ye maa numan ye ayi dɛ hali ala ka sahabaw cɛla ye munafiki dɔw kun cɛla ye o tɛ dɔw kun de ye munafiki kuntigi kun de ye Madina a jɛɲɔgɔn kun d'ala ye fa kɔrɔna o ko fɔ wa o tɛ ban ala koyi nka an bɛ jumɛn fɛ sulahaw sɔlihu anw b'a fɛ ka kɛ maa numanw de ye o bɛna dɔn cogo di sa ko nin ye maa numan ye nin tɛ maa numan ye a tɛna se bɛ maa si den kelen t'e kan fo sariti dɔ de ka sigi a la a yɛrɛ bɛna o saritiw fɔ nka yanna k'o fɔ a bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ sisan kaburudon yɛrɛ la maa minnu bɛna don yen ala yɛrɛ ye ladu min ta o kama a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ko maa o maa bɛna don o kaburudon in kɔnɔ ala ka hɛrɛ min kɛ olu ye a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o tigilamaaw ye wa an bɛna se o dugawu de ma sisan a ye dugawu in kɛ dugawu sigiyɔrɔ 3 a fɔlɔ a ko wa adu laha taala an yubarika fiha a ko ne bɛ ala deli nin kaburudon in ala k'a barikaya wa yaj'alaha makbaratal jannati wa min ala deli ala k'a kɛ aljinɛ don kaburudon ye maa o maa ma don yan wala maa o maa mina don yan a bɛɛ ka kɛ mɔgɔ ye minnu ye aljinɛdenw ye wa an takuna hazihi almaqbaratu mahala rahatin li asfiya'i alqulubi min aljama'ati alladhina asaru ad-din ala dunya haqiqatan comme ala deli ala ka maa minnu ni o ye maa numanw ye nin kaburudon in ka kɛ o maa sanuman ninnu lafiya yɔrɔ ye yɔrɔ an yɛrɛ ka bamanankan na m'o fɔ k'a taala ala ka hinɛ na o fatu fɔcogoya dɔ ye ala ka wele sera a ma nka a bɛ ala ka hinɛ na ale y'o kun kɔrɔya a ko ala deli ala ka kɛ mahalla rahati asfiya'il qulubi ko maa dusukun sanuman minnu bɛ yen ala ka kaburudon in kɛ olu lafiya yɔrɔ ye u ka barzaku kɔnɔ u ka kaburu kɔnɔ u ka daha kɛ o yɔrɔ la ye ko jɔnnu alazina asaru diina ala dunya maa minnu ye diinɛ suganti diɲɛ kan maa minnu y'u kɔ don diɲɛ mɔ ka lahara ɲini ko n kan bɛ olu de mɔ der lor kuma yɛlɛmana cogo dɔ la e min ye diɲɛ den ye e sen b'o kaburuko la dɔ bɛna fɔ ko hali n'o tɛ an bɛna taa don o kaburu la fɔ ka di yan de yan hɛmɛlimakɛ n ye adamaden yɔrɔ 2 de ye ruhaniya wal jismaniya farisogo in ko tɛ wa o ye symbolique de ye farisogo ye taamasiyɛn de ye kaburuko la o kɔni tɛ fa amatahu fa akbarahu ala min y'i fatu i kaburu bɔ ala de bolo ruhaniya kaburu dɔ bɛ yen ni jismaniya kaburu dɔ bɛ yen o bɛ kadiya ni wa ruhaniya kaburu bɛ ala bolo nin kaburu in tɔgɔ la Allahu akbar Allahu akbar zindabad ola e kamana kana gwan ko ne fatura ya o tɛna n su cɛ ka taa ye a t'o cogo la fɛn dɔw bɛ olu faamu ka di bi kojugu ne bɛ kuma yan sisan walima maa dɔ bɛ kuma yan sisan maa wɛrɛ b'i to fo diɲɛ da la k'a ye a b'a kuma k'a mɛ a ɲɛ b'a la o tɛ bi ya manajala ni nɛgɛw ni fɛnw fara faralen ɲɔgɔn kan adamaden ka dɔnni jaasilen sera k'o kɛ ala ka dɛsɛ ka e fara maa numanw kan ye hali n'a sɔrɔ yɔrɔ ka jan ala bɛ dɛsɛ o la e hakili to k'o faamu
fedo famu kadi bi katam hal foloko wala ngata ni babu yi akoko mi dugo ke mamunu ye nolu bido aljana so ngono ko allazina asaru dina ala dunya ko ngame mohoma mamunu ye laharata wala mamunu ye dina sugandi ka lahara nyini ka jiye ka toy one mami ngara jiye de bamono ngowo fe bebi hina de la fo jiye aloko ma de baro de ka chongo ko na hali she abi kuma bira do nguna ko nga jiye de jiye ka jugo mode o imam adu ko ngabru doyi emi jiye de emi nga nyini fe be me jiye na soroma jiye fe masle baw amobili baw asonu mon baw amoto mon baw ko olu mami nga nyini fe oyi etsende alakula akorta ko sonu ma ko juguye mobili ko ta ko juguye sonu ko ta ko juguye nga de kana e bali ika alakula kuma bodo no fe kuno karabe sende kaburu ko ina abita mani dugo ya alibi ko mamunu ngodo wa takhallu an hubbiha wa tahallu an hubbiha wa asbahu lillahi ko ngame mo ko mamunu ni ala ma nyini fe ika olu do kaburu do ina ko mamunu ye jen toy ala kanu kama wa ukara ala retai wa asbahu lillahi ukala ala retai kuma ka jen tai ko tigla maw mi ala deli olu ka do baye kaburu do ngono ako shen flana sa wa adu allah ta'ala maratan saniya ya ilahi al-qadir ij'al hadha al-arda makbarata litahir al-qulubi min jama'ati ako ala ma deli me deli mamunu mina don kaburu do ngono akala ruhaniya sirayo akara jismaniya sirayo ka sura era ya fala mamunu made ma fe olu de ka do ni ngabudo na mo yini ala fe mamunu dusugu ka sanu ulu dusugu kala suya ka bo kokunda bela jella ku yeshi ala me ko mako be ka dugo ka olu de olu ka do ngabudo ina ala kan faro tikala moka ako alibi alina soru laka munu ngara etay fili hakikati tien yere la wala tashubul amalahum sha'ibatun min agradi dunya ko tien kanu manyami mamunu ngabarala jien kanu o manyami mamunu ngabarala o ko ma fe olu de ka krengere kada ni yoro sanu mayina akola sa ko amin ya rabbal alamin wala mu deli ikaka ni ka tuko ina amada amade akodu go sabana ko make suma adu lil marad salisa ya ilahi al qadir al karim wa ya rabbi al ghafur ar rahim kusso hadhihi al makbarata bil ladzina yu'minuna imanan sadikan bimabusika haza ako ala manyine fe ikan kaburu krengre mo ko ye mamunu le me la tien re le manala wa udala la ko e kan chidei no gulama ahmadu ko tien ko tien do nare takbir islam ahmadiyya zindaba o kora mamunu ndala la ka fo gulam ahmadu nabi ma do mamunu ndala ka krela nu tisranga fo katla ka baraka tuka no ka ala nyini o kongame olude mo o ne mi ne ahmadu akada ko lu fana be o nasara kra ko yoro ma ya kuno kamo fode hayo fodre nga ka baraka dede ko ka fomu kadaka wada ma babuye ako mamunu le na ola ko bara ma nyini allah subhanahu wa ta'ala fe olu ka do bawye ni kaburu de ngono ako ko fa sa munu ni olu ma son fiew munafikiya o kaye o ka barala ko ma fe alibi ika o tigla maw olu ka do kaburu de ngono ako ko fa sa ursila fiha kullu barakatin ursila fiha kullu rahmatin kika do ka fo nema anona ya munumbe ka bela jele doy nyan zoro kaburu de ngono alay ajra alala chugamina وليس هناك نوع من الرحمة التي لا يحظى بها المدفونون في هذه المقبرة أكو نما بنا شتي كم ما منو دون كبر دون كنو كلو تو نما سر تي على يا أجر على تقومنا على دعوة منك كم نما نونا يا شتي أبونا شتي كو أدبي كو ما منو سر جانو منو بنا جينا كلا هرايني olu munu mita dani yoro ina de o ko olu de kodo o ko na mo bala yere bala ko ko tede
fa ka sɔrɔ i b'a la tiɲɛ yɛrɛ de la wa an bɛ ala deli ala ka an fara o tigilamɔgɔw kan a ko liza o kama sa fakad amala allahu qalbi bi wahyihi al khafiyyi ila an ada li hadhihi al makbara shurutan bihaythu la yudfin fiha illa man istawfa hadhihi shurut بأجمعها بكل صدق وإخلاص فهي ثلاثة شروط وعلى الجميع تنفيذها أكو أكما سألاي على دسقون يعني على دسقون سمي ni aka wahayu mina ginoledo ka fo ale ka sharti do sigi sharti min ni yo dafa ibi soro kata do kabur do ina do to e fly e angi era chekata kati doyi walima ala raki doye ruhani ashrafe alni farso ma yezoro ina fa ama fa togona tawafana ma al abrar ko ala anfatu ni manuma ye nga korata ko manuma fatu do ku han ra jana jakade akoroydi tawafana ma al abrar akolo jay ala anfatu ni manuma ye ku fatu do ko tew an yeru fatu ka an do manuma nyala ma woro no fe o wa kabudo mi ma ko fo ma numa nunu unni be yoro mina unni barza ko no alla e ka an ni fara olu nika al na ya sura an makadiya ni soro fana ba ko noy o kama sharti munu mina fo sisan akoni ma munu nye o sharti dafa olu debi doe kada ka tina sebe ma shi tenga ko ni e ma numa nye kam sura ka do a chena e alamai o tei ibi bara do de ke obi don abu sura ka kesi sanza e bi sura ka ta doe ina fo imam hadira afo to kamina afolo anna ala kulli man yuridu an yudfana fi hadhihi al maqbara an yatabarra'a li hadhihi al masarif hasba istita'atihi wa la yutlabu hadha at-tabarru'u illa min ha'ula'i ar-ragibina wa laysa man siwahum akom mo de bi do nin kabur do ina mamunu ye boloma fara krangalen di musa ka di srafe u sego de majrala yasa u ka manu ya soro ko nga abi yini mo ko fe mamunu ya kan ka do ala ko nga ni mi ma kanu o ko ki ati wajibi ya uka ni munu nya kan ku bi do wasiyala ina wen wasiya woro to na ahmad ya kono ngba koro do de mamunu ibi fe mi soro kalo kono iba be fara nywanga ka kla tanye kono ndon o ye etai ini ka dema ya abo du nga tana obi bla keshu kono ka dina barak ode akoro surumaye wa ode ya famia surumaye mamunu mo ke o ko lu bala nga abino nyefero la o nga yorna ako ka beni ise ko damajirai akun fola bodeta ode sharti foloi fa ka soro ede maye kalo ise minye iko dina deme kamo alaka seka iklo magwen ni oye akola sa ode kuye foloi flana alla yudfana fi hadhihi al-maqbarati min al-jama'ati kullaha illa man yusi bi an yunfaka ushur tarakatihi ba'da mautihi min ajli nasr al-islami wa tablighi ahkam al-qur'ani hasba tawjihati hadhihi al-jama'ati ko flana ode ka fo ma shi kana do nin kabur do ina fa ka soro mami wasiya ka kabla mami wala ka kabla ka sebe kabla ko ni ne fatula nga chami mbey abakla tanye konondo o ya tay abo kla ani nyuanche tana abo bedi jamaatuma ahmadiyama o de bi kaka dina deme ka dina kuna fonu numau ka kurna kuna fonu sanumau ko chari ka jemene o ko bala aba hagal to la ko sebe kada ka halanga jamana kaya ma chama musie o kore ma chama me wasiala o tani yoren kalama ko sebe ngo ba kono ye ni sebe mami e naflo tige dugukolo bola so bola wa hali e ka naflo ma fe wora munum be o bebe ala e bi a sebe kabla ko ni vatula abi nga check la tay foro yana ka kla anu yote abi chen rele kla tay folo kono ndo be atay
n'o ye n ka denw ni maa mun kan ka tiɲɛ ta ɔ tanna in o ye diinɛ ta ye a tigilamaa de b'a fɔ ka bila ɔ n'o kɛra a tɛ ka mankan ye bilen banbaatɔ kɔfɛ a bɛ sɛbɛn ka bila o kosɔn n'i bɛ wasiya n'i bɛ a papiye sɛbɛn a bɛ rempli de signature bɛ k'a la ka maa wɛrɛw bɔ a kalama o bɛɛ kun ye ne nana fatu ninnu ka se ka waleya o de ye filanan ye wa sabanan o de ye k'a fɔ ala yudfana fi hazil makbarati illa kullu taqiyin yajtanibu muharramati wala yartakibu amalan min a'mal wasaniya wal bid'ati bal yakunu musliman sadiqan wa mukhlisa ko a sabanan o de ye i ka kɛ taqiyun ala ye siranya ba yɛrɛ dafalen yajtanibu al muharramati maa min mi a yɛrɛ minɛ ka bɔ haramu ko kɛli mu fa k'a sɔrɔ e ye ala ma lakika ye wa i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ haramu ko kɛli mu fa k'a sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ ye seere o la wala yartakibu amalan min a'mal wasaniyati wal bid'ati ko fa k'a sɔrɔ min ye filani kafoya ye walima ka fɛn fɔra ala kan ka fɛn wɛrɛ bato min ye ala ye fa k'a sɔrɔ e to o kolu kɔnɔ fiyewu wa ka kokuraw ɲaami diinɛ la n'o ye bida baaraw ye e senda o la bal yakun musliman sadikan wa mukhlisa a k'a sɔrɔ i ye silama numan ye wa i ye tiɲɛ fɔla ye wa i ye maa kɔnɔ jɛlen ye tiɲɛ yɛrɛ sira kan Allahu akbar zindaba a ko la sa ko ali bi sabanan in kɔnɔ sa wa kullu salihin lam yamlik iqaran wa lam yastati an yakuma bi ayati khidmatin maliya idza sabata annahu kana qad waqafa nafsahu li khidmati ad-din wa kana salihan fayumkin an yudfana huwa al-akharu fi hadhihi al-maqbara ako nga na tara soro ma do be setai fo tabulo ka di hali tien ka vo bi kla ko fe o kuma tei nga tiena awero ye shere ko ni digala ma ku ye ma ye ayere beddi dine barama kadi waqafa nafsahu li khidmati din min wi yere beddi dine barakama wa kana solihan wa manuma kundo awero ka yella fayumkin an yudfana huwa al-akharu fi hadhihi al-maqbara ako tikala ma kelengele munu be awero shere yala u ka manuma aka nga foi masoro ubolo musa kala ko di ko ni aw ba shere ya ina ko tikadu iba o ka fo lay sa walazina la yamlikuna iqaran walakin yamlikuna sabilan yusubil dakhli alaihim an yusallimu ala al-aqalli ushru min dakhlihim ash-shahri lil anjumani ko mamu nolu bey ka fo sota ubolo duta ubolo ubi chetani minye o ko lu kan minge o de kalo ibi fe min zoro iba kla tanye ina fa fo tugumina konondo o yini ka demaya tay tana o de bi di o bi la jamato ka kashi kono ka dine baraw ke o ko ye mogo tay mamunu ni sewrata u ye fo oli on nga mamunu ni dubu fe sorati bado aba sebe ka blade re ka fo ni voiture yana ka check la o kuma abakata ngan na folola ka daga yire de ya jedi ongo ta balifana ko atigla maka kalo tayindi ale ta ko ale fla de kasisa ay wa sek kabla ka daga na folo tigidu nga tien o bikla tanye kalemidi o wati kalen kalo mfona be ka ngana mimi sura kalo kono mo kla tanye ka konondonta
tanna n'o kelen ye o bɛ sɔrɔ ka di sisan an caman bi o de kɛ ka d'a kan bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ min na o y'o ye bɛɛ tɛ setigi ye o la Mahadi yɛrɛ b'a walawala minnu ni olu se ye o ye a bɛ baara kɛ ni o ye o kama wasiya a ɲɛmaaba mɛn Pakistan o nali min kɛra sanjan tɛmɛnen la a ye walawalaliw di maa caman don a la a dugumɔdan n'o ye wasiya dugumɔdan e min b'a fɛ ka don a la se tɛ e ye cɛkɔrɔba ye e ye muso ye i y'a kanu k'i bɛ don wasiya la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ ɲini i fɛ fɔlɔ ni se bɛ ye i bɛ wari min sɔrɔ kalo kɔnɔ i ye commerçant ye walima i ye fonctionnaire ye i ka kalo sara hakɛ dɔlen don o tigilamɔgɔ ta ka nɔgɔn nka maa min ni se yɛrɛ tɛ e ye nka i bɛ dɔɔnin sɔrɔ ko i ka nin kana jigin 200 duguma nka kalo kalo i bɛ jija k'a ye min ɲini i fɛ o y'o de ye o ye se tɛ minnu ye dɛ nka e min ni e bɛ commerce kɛ wari b'i kun o sira la walima e ye commerce tɔgɔ di fonctionnaire ye i ka sara ta dɔnnen don i b'a tila 10 ye 9 ye ta ye 10 na o ye wasiya ye k'a walawala Imam Mahdi alayhi salam a ye nin de sigi sen kan ka b'a yɛrɛ ka waati la a ko la sa ko dɔw bɛna miiri ko nin min filɛ nin ye ko nin bidaa de ye a yɛrɛ ko dɔw b'o miiri ko maa min tɛ ko kalama a ko bidaa tɛ dɛ a ko Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de ye nin wahayu kɛ ne kan ko a ka kɛ nin cogoya in na ni Ala ye min di ka ban o ye maa ka bidaa ye bilen de ye a ta komi sariya dɔ min ni a diyagoya sigilen don ko fɔ mɔgɔ k'a kɛ nin cogoya in na nka Ala ye a fɔ de nin kaburu min kofɔra nin ye n'o ye maa ɲuman minnu bɛna don nin yɔrɔ sanuma in na kɛrɛnkɛrɛn bolo ma sur le plan spirituel ou physique olu kan ka baara min kɛ o de ye nin o kama n y'a walawala an bɛɛ bi a fɔ ko Ala k'an faatu k'an don maa ɲumanya la nka a kɔrɔ tɛ k'an ka faatu maa ɲumanw faatu don o kumana fɛ contribution système min bɛ yen n'a bɛ wele ko wasiya a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen maa ye baliku ye i bɛ a papier de bɛna d'i ma i b'a rempli ani maa minnu ni olu bɛ se ka bɔ o bɛ se ka k'i seerew ye n'o kɛra o ye dɔ le wasiya la kalo kalo i b'a sara dɔ bɛ yɛrɛ ɲininka toujours ko tuma n'a kɛra o cogo la ni ne nana dɛsɛ don min na dun a bɛ kɛ cogo di ka da ka don tɛ kelen ye Ala b'o dɔn a ma fɛn na sisan k'a fɔ ko ni se tɛ min ye fiyewu nka n'a dɔnna ko maa sɛbɛ don a y'a yɛrɛ di diinɛ ma k'o fana b'a la ko bɛ don yen hali ni mɔgɔ min don a kaburudon kɔnɔ Ala min bɛ e dusukun ka saniya kalama nka e y'a déclaré ko n b'a la i k'a dɔn k'a fɔ i ni bi fara Bahijti Makbara kaburudon sanumanw o maaw ni kan ka d'a kan fɛn y'o 2 de ye o kumana fɛ an bɛ Ala deli k'a fɔ o bɛ ka kɔrɔ ko waati banna o kumana an jɔyɔrɔ in kumana k'a fɔ wasiya système a dayɛlɛlen don bɛɛ ye i ka don a la cɛla muso la nka maa kana siran a ɲɛ k'a fɔ ko don min ko ni n bolo banna k'a bɛ kɛ cogo di ayi ni dɔ la nana ɲɔgɔnna fɛnw yɛrɛ la Ala bɛ bolo se ka saniya ka da Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko maa minnu bɛ dili kɛ Ala ka sira kan ko a bɛ doublé i ye fo ka taa se 700 ma ko ka da k'a bɛ i n'a fɔ ɲɔkisɛ kelen min n'a wolola ɲɔsun na ɲɔsun tisan 7 b'a la a tisan kelen o kelen ɲɔkisɛ 100 bɛ a la i ka dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen o bɛ doublé ka kɛ 700 de ye o la an ka dɔn k'a fɔ bɛɛ welelen don kɛnɛ kan nka baara ye 2 ye n'i ye wasiya di k'a wari sara k'i ka tiɲɛ tila k'a sɔrɔ Ala ko min bɛ ka fɔ a la n'o kɔrɔ ye jogoɲumanya maa sɛbɛya seli matarafali ka taa se maa ɲumanya baara wɛrɛw ma e t'o si kɛ nka e bɛ ka wari sara mɛlimakɛ hali ni mɔgɔw y'i ta ka t'i don i t'i don fo ka faamu. Takbir Ahmadiyya Zindaba Ahmadiyya Zindaba o kama Imam Mahdi a ko ka kuma kuncɛ a ko k'i ka dɔn k'a fɔ dɔ bɛ yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko hali k'i ka dɔn k'a fɔ ka don kaburudon in kɔnɔ ko kaburudon in bɛ se ka maa kɛ alijinɛden ye wa a ko ale m'a fɔ ko kaburudon in bɛ maa kɛ alijinɛden ye dɛ k'ale ko de Ala ko maa minnu bɛ don ye alijinɛdenw de don Ala b'a latigɛ k'a fɔ maa minnu bɛ don ye o b'a sɔrɔ Ala yɛrɛ de jɛnna n'a ye k'a fɔ karimasina ye alijinɛden ye k'o de b'i don ye maa kɔrɔ tɛ kɛ e b'i kun da alijinɛden yɛrɛ ye a ndara don ye min kɛ o sababu kama n kɛra ye ko kuma t'o kan dɛ a y'a faamu wa
ko kaburu en ti ma ke aljina denye nga aljina de rebi tay o kora di sisan a kora ta ko ni dara sugula ke kana fulu tige ko a kora to ye a kora mi simplement ne mi ni war be ko rebi ta sugula kata sanike ngan dara sugula mi war soro do yo fiyana e rebi war soro kata sugula kata sanike ngan war tibulo ko ni dara sugula mi war soro do yo fiyana do dun manière a kora de ni taray o ba soro ala la tiya kono ibal jina dum jala wa albi ala kan fara uluka ala kada kanu kama sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nare takbir, nare takbir. Jamaat Islamik Ahmadiyah Mali, Jamaat Islamik Ahmadiyah Mali, Hadrat Mirza Ghulam Ahmad Ki, Hadrat Mirza Ghulam Ahmad Ki, Muhammadul Mustafa. Jazakumullah pour cette belle présentation donc, sur ce thème très important, donc, sur le système de la Wasiyat, donc un système divin, donc vraiment une très belle prestation. Et j'exhorte tous les membres qui n'ont pas encore eu cette chance de faire leur Wasiyat, de massivement intégrer ce système. Donc je dis une chance parce que c'est une chance pour tout celui qui réussit à intégrer ce système de Wasiyat. Anga nyema mimbe ko kuna somadaina ako alebe folidi anga karmoke ma min wala ka kuma anyeni ako aka walali onyana kosobe anakuma tabulu barkama minka no ye wasiya ye ahmadiya konana ako wasiya ye fembelele baye okumana alebe anyini bela jelen fe mamnu ni uluma do wasiya tabulu konana oluka jija ka saka do ala kadaka ni Allah subhanahu wa ta'ala ka ko labeni de Imam Mahdi Nyamadani mi labeni. Si nous dites que nous sommes d'accord avec la véracité de Imam Mahdi, donc nous devrons aussi être d'accord avec tout ce qu'il a dit et mettre ça en application. Ako ni ango andame Imam Mahdi la alayhi salam ko anyi Ahmadiyya nyumonye o wati la anganga fana ka son Mahdi ka fota o bela jelema ni ayanshu ka blabara min kelila anganga ke ye o kebo fana chela. Donc merci encore pour cette belle présentation. Nous allons continuer cette fois-ci donc le programme de cette deuxième session avec l'exposé sur le thème la salat, outil d'auto donc réforme par Omar Maaz Koulibaly Sahib. Ako alibi foldi anga karmo kema ka wolole nyumona okumana sisa amna wajuli flana min lame ko alibi anga ustaz wele ustaz Umar Muaz Koulibaly alibi nakanda kuma anye kalalika min di amma aka walwala libna bolife min ka ko ode seli ode fenye anama de besike ire glani feminye yesa ka ke ala sawoyi seli de ye o fenye karmo kebna nakana kuma ka ustaz Umar Muaz Koulibaly. Nare takbir, nare takbir, nare takbir. Islam Ahmadiyya, nare takbir. Ghulam Ahmad Ki, nare takbir. Khilafat Ahmadiyya, nare takbir. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم
وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. Kami Allah Subhanahu wa taala tan manga shira ukura kuraya ka fo adama de manga ite da dugula foy klenye buyan kanu kama fana kara alai la ilaha illallah da kurain koro gara-gara di denie bamanangal wala hul aga fen mi tiga tiga de ilahu bora wala hula wala huye kanu keveze o femi nganu na wala ma kanga kanu kasi o hakemo afo de mo ilahu opma femi adamani kan fogata kanu inge ka iduskun labo ka boli joli siraw fe kado pasawla kado kolola kado semena foka kanu keben yera farkulo sama kana da dugula afo o kanu inde mo al walahu o kanu yesira fem mo o de ilahu ye o kuma la ilaha illa allah o kanu de manga nyeshi adama de ni fe fen were mo illa allah fanakra alay muhammad sallallahu alaihi wasallam anana ni ndakure inde je kono kana adi ambemo masami dalike ay mi nyina am fe o yende akana to aka fe were kanu fokata ate dawye dugumo fana karane alay kadaka te dali dugumo korode de bola koroj me mola o ye ala ne beni fle ikoro mbeni beturle ni ni koro o yere ti wasaka ko ne beti wasaka muna e ne mamunu ngene ye asarate mulo kewalela atena pumakana ajugote nyo ne maw danyo ko opma nana ye nani duru ngoro masay ne de nam nga ye sade fende mulo o nga nyere bakumi hanno ti wasake ala o beturle ni e ikoroni seliba ka tendru de bini vo lisanul halila opma muhammad nanani fem ye je kono oneni la ilaha illa allah adama de tale tendurula ikado ka be tikado ka fo obibbe la ilaha illa allah iraduma a yere ni de tenduru yere de singa foti fewara mangani ni eklengo mbeni dile flimo ayo tinemo wasa koy barakata kama koni ngai nganne bembe alayni wasa dola muhammad sallallahu alaihi wasallam anani dakuram ye je kono yende alhamdulillah cedo wala ndami ni afara ko makanga kaka ko seli obi adama de ka ike ala sakoye chogodi wala ma seli de bise ko kewa feji mende ka madini red la kay ke ala sakoy alhamdulillah muhammad sallallahu alaihi wasallam alemi nanani seli masami seli damo o anana seli jela odo olu kumbe chogodi no ye larabu yeru ye ayra bora shaminu no kumbe chogodi nanya laje kanyin ngalu amita bwaka ka fo odo o ya soro je yere be kono adama dum bele gele tela larabu ka waranyani bagayani chenini kojugo ke o kunga bo shabata muhammadu chira ka bo olula o wati nyire yere de la ka bo armaniya mina kono ka grip ka pepew nogo shitei kojugo shitei baganya shitei no to na ya kono ala ko pay muhammadu ina wati ni janu de chela o kamo ala kira sallallahu alaihi wasallam aleka kiraya sam mugani sabakono
cide shi mana je kono ko min ye san kema usoro walma min gacha sangme walma min be oni savela che ko iye dake kala kraka samgani saba kiriyabo o cide matame Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam kasoro o cide min no ko fare ka do ka fo olu cira ko limmin kono yoroni min kono olu ka baganya no ka atwadi bo adamadiya mina kono ka noko ni ko du yere ka utala e shie ship mase larabu tamo ko ala kra chip ma larabu ko metumi ala kra ya atamo ni sabako no arabu bo o mina kono ka bo baganya kono kana adamadiya kono ka bo adamadiya ya tawadi du modala kana adamadiya samila no ya adamadiya ketu nyuma ya tito minga adamadiya yere la katla ka bo adamadiya kono kana melekew darajaw soro dogru sorla mi moram mare ko ka daraja kono fokateme muhammad ka samwan saba cideya ayin wale leke o mu ngala krabulo kadumo ay kliji dime numo ay fraji dime ndeumo ode kanga nyinambe nanyo kliji ndo nanyo fray ndo anganga ngola kusbe nanyo klishi ndo anganga tle ko foka shiko fo kadaka alakra sallallahu alaihi wasallam akayyele man baynga imam mahdi alayhi salam larabu kunga ayedda kuriya do fo ma bisinga yete ukumete wa nga unana ke chogodi abafu tafiya dola صادفتهم قوما كروث ذلة فجعلتهم كسبيكة الإقيان صادفتهم قوما كروث ذلة فجعلتهم كسبيكة الإقيان ويتقيا دوي محمد ناصر لربو بنا فو بكامبو مشبو فالبو تلوكا فوي تشدويا ني نويا كو على كران ناصر لربو بيتي اتيرو مكاسو بيتي فجعلتهم كسبيقة الإخيان وبغمو فالبود بابون نكي كارو كافو إنا نكليشي جمين لتولا إنا نكوني فرا جميني كبابو بابو ويلا كوبوم شبويلا كان أولو كسانو غرغر نيري لنغو محمد إكا كليشي كدي سان جولي سان كمي چاما وما تچنوتا kanonu yele makka boni kudugu bayna kanolu bla sanu geregere yakono kilije jume nyeni ma alhamdulillah muhammadu kema ke kan gani kilije miye ode kanga ke be kango nyini ja watu temena admadun temena olu kumme ani bakanyani magote alalani atokade mafani kudugu belegele nga muhammadu sallallahu alaihi wasallam annanu yele makabola wa imam hadi ayene bo munne kama abisinga fo ahayta amwat alqurun bijalwatin madha yumathiluka bihadha ash-shani ahayta amwat alqurun bijalwati ماذا يماثلك بهذا الشان الله أكبر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أقصى كم تامشوا أهيت قروني بجلوتي ما من ذلك كتا سانج متامو يوتي على كلامو فوي okuma olu kunu kabo sanke mesayala kanolu kenyana ma yererewe maza yumasilu ka bihadha shani muhammadu enyono bemini
ni la halala de ka armade bo baganya kono kana la armade kono ka armade du modala kana na samela ka armade rabba ka duna melka kono do rutu na melka ka ni min ngere efe inyono be mi madha yumasilu ka bi hadha shan je Musa mange Dauda mange Sulaiman mange Isa tani hido Burama tani hido uyedo kawo ngani ngene manita folay fo jebe ya do cena Muhammadu inyono may op alhamdulillah anga nga mi nyine sisa Muhammadu ka klisi yere mu yede ko tay Imam Mahdi ka dakuran ki fo ka ba aya fofo katadi fo yere daduwa nga klisi mune bu ala krabulu kwaye odo babo nu na ku bo babo yala ka bo misbo yala ko fal bo yala kana ke sanu gere gere ni ay klisi mendu ka sanwa cham todi sanke me chama ko shu ko lukunu Imam Mahdi bebe joro yere kuno ako an gobe tumo mi de انظر إليه برحمة وتهنني يا سيدي أنا آخر الإغلمان انظر إلي برحمة وتهنني يا سيدي أنا آخر الإغلمان أكون كما كل لا يقولوا ده يركون أكون مين ده كمين ينجي كنبو نا برو بيكابو وندامال على فيك كليشين بي إكان نشين بي ika furaji mbe o kuma ne Gulam Ahmadu ko de kiliji ndune Gulam Ahmadu la de ne ye ika dimsanu mbele jele la dimsani de ne ika lagare kanan gwanga bla de unzur ilayya bi rahmatin wa tahannunin ya sayyidi an ahqarul ghlimani o ni de ko akata bulu fly korta baba take ngane ne te tayoro nyini o ongono meddu go prugula anda fa angata Gulam Ahmadu konta انظر إلي برحمة وتهنني يا سيدي أنا حقر الغلماني ala ko aya bugo bagay min ganga ta ona tadre aya bule ya ahmadiya alhamdulillah ikado ka fo selimi ni makanga ko ka mune dira ala karamo de ko mana nyibla bara mina Muhammad akanini kada ka alami ya blala o ala de binga iye mudi Muhammad mode kwaye o furaindi aka atwadi ma langolo numo falbo numo misibo numo nu yele mana falay kana ke sanu gere gere ni fum ko be kiru no fe nare takbir nare takbir محمد المصطفى جماعة إسلامية أحمدية جلسة سلنا مالي نرى تكبير الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم القرآن كنو أتلو ما أوهي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر Muhammad kalake utlu folike ma fena uhiya ileka mi wayu kera eka ni ala min alkitabi gafe kono qur'ana kono wa qami salata selijo nyedde ko mi ndigi ka o kala ika selijo no inna salata ikado selmi nyora noye joli rere la tanha anil fashai wal munkar afofof mo kojugu ni mai ni meta ni akasabol ki kado ka fo seli la kika obisinga o kojugu no wolojugu no mara ko abo be kasa chinu koro itete ma fa fio na yere be fam be akasa be chinu koro bisinga yemla yere inna salata tanha anil fashai wal nye aya doy ko jugu tede nyake ote nda ndi atore akasa yere ka koyi na be yoro mi diteme yeve atigalmati gore yina pe o ye daraja do fole anye ala
daraja wɛrɛ bɛ yen o bɛ ni dugumana cɛ a ka ca la n'o aya fɔra ne ni e bɛ don yɔrɔ sɔrɔ sisan nka di kojugu yɛrɛ kɛ fiyewu di tɛmɛ kojugu dafɛ a kasa yɛrɛ ka ko ye i ka dɔn k'a fɔ o ye maa ye bilen wa o ye maa ye o tɛ maa ye koyi maa bɛ maa ladege nka ni a fɔra ko maa bɛ fɔ yan an n'o maa ye ka o tɛmɛna nka o taara nka aya wɛrɛ bɛ yen n'an y'o lajɛ a ka ca la an bɛ don yɔrɔ sɔrɔ o ye aya jumɛn ye suratu hudu kɔnɔ aqimi salata tarfayi nahari wa zulafan min al-layli inna al-hasanati yudhhibna as-sayyi'ati a ka ca la ne ni aw don yɔrɔ bɛ yan ala ko ye cogo di su waati dɔw ani tile waati dɔw seli jɔ tarfayi nahari su ni tile u bɛ ɲɔnya ani u fara ɲɔgɔn waati seli jɔ ani tile waati wɛrɛw ani su yɛrɛ waati wɛrɛw seli jɔ o waatiw la innal hasanati ka dɔn seli kɛcogo ɲumanw yuzhibna olu bɛ taa ni kojugu ye a bɛ jurumu cɛ ka taa n'o ye a woyo o bɛ taa ni jurumu ye ka seliba yɛrɛ sanumaa bila i komi a ba y'a wolo don min ni aya in a ka ca la ne na aw bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ yan an ye kojugu kɛ bɛɛ ɲɛ busonnen filɛ an bɛ kojugu kɛ an bɛɛ ɲɛ busonnen filɛ ko n y'a kɛ o tɛ baasi ye a tɔgɔ ye di a jɔsi ka bɔ yen sagɛ ni kuma in ma faamu bɛɛ bokɛla bɛɛ ɲɛgɛnɛkɛla bɛɛ wɔsi o tigi bɛ min k'o tɛ yen ala ko a fɔlen de ye nin ye tan a bɛɛ bokɛla a bɛɛ ɲɛgɛnɛkɛla ala wa bɛɛ bɛ wɔsi nka nin si man d'an ye an yɛrɛ bɛ sin k'a dɔn de k'a fɔ wa nɔgɔra dɛ ala ko a nɔgɔra dɛ waw de nɔgɔlen don ja nɔgɔ b'aw la yen a ye dumuni kɛ dabila a ye jibi dabila an ko ala an tɛ se ka jɔ ko bɔ ala ko o kuma waw ni nɔgɔ na taa sa dɛ nka a kana to a kasa ka maa nɔfɛ a kana to a ni nɔgɔ ka yaala ala an b'a kɛ cogo di a ko n ye ji d'a mɔ kɛ a ye gɛrɛ ji la min ni mini tɛ kelen ye a y'a yɛrɛ saniya ka bɔ bo kasa na a nɔgɔ la ka bɔ ɲɛgɛnɛ kasa na a nɔgɔ la ka bɔ wɔsi kasa na a nɔgɔ la o ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen n'o kasa na a nɔgɔ kan ka adamaden nege bɔ ɲɔgɔn na k'i k'a dɔn ni ji d'a ma a y'a yɛrɛ saniya ka b'o la masha Allah alhamdulillah cɛni yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ wala kuma na takbir Allahu akbar Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam dakun ya kelen i ka dɔn k'a fɔ adamadeni darani lafu ni nɔgɔ ni jasiliya dɔ de ala fɛ muso i yɛrɛ kana taa yɛrɛ bonya ni dafu mun tɛ kana ta fiyewu k'i b'o yanga o man di ala ye n'o bɛɛ kana i miiri e b'o kɛla ɲɛgɛnɛkɛla i n'i ka basa gomini ba b'i ka mobili kɔnɔ i da ka i bɛ pɛrɛnna mɔgɔw kunna dɔrɔn e k'i yɛrɛ filɛ b'o kunna kɔni ɲɛ curuni ala ko i ka dɔn k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala y'an dan n'o min ye physiquement ni bɛɛ ɲɛ b'o yɛrɛ la a bɛ sin ka maloya bila i ɲɛ kɔrɔ ten o tuma na ala ko n ye ji d'a ma o tuma na aw bɛ sin ka bon ni ɲɛgɛnɛ ka aw ko ka bɔ a la k'a k'i n'a fɔ i ma deli ka taa ɲɛgɛn na ala ko a dabɔlen y'o ye ani yewu tile kelen bɛ se ka tɛmɛ ma ayi dɛ ala ko a ye sa i m'a ye adamaden i ma da yɛrɛbonya kama ni ala fɛ yɛrɛbonya ni ala ta ye ka n'i yɛrɛ jira sa ka n'i yɛrɛ kama kɔrɔta i mɔsɔn bokɛlaw i mɔsɔn ɲɛgɛnɛkɛlaw i mɔsɔn dumunikɛla i mɔsɔn jimina Muhammadu Rasulullah ale ka ɲɛnamaya kɛra nin o kuma bɛ min nɔfɛ ni ala ko ne ye ji d'a mɔ muso a k'a saniya ka bɔ nin lebu ninnu na k'a k'i n'a fɔ an ma deli k'a kɛ ala ko nin de ka di n ye o n ye nin kɛ ala de ye fɛn dɔ kama dakuruya kelen ne kojugu ye adamadennin sɔrɔ a tɔgɔ di nɔgɔ min ni an tɛ se ka taa k'o to a nɔgɔ fɛn o fɛn n'a y'i sɔrɔ i bɛ se ka ɲigi yɛrɛ la o kuma na i bɛ se ka saniya yɛrɛ min ni ala y'o kɛ an taabolo i bɛ se k'o ɲini ten ka i yɛrɛ saniya ka bɔ nɔgɔ ninnu n'a kasa la pewu ala ko a y'o ye wa
wa farikolo la wa wa ko i k'a dɔn k'a fɔ nɔgɔ wɛrɛ de bɛ yen nɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye o ye niyaba ka nɔgɔ ye o niyaba nɔgɔ in o ye jumɛn ye a fɔ o ma jurumu o bi da ni na k'o nɔgɔ ni anw tɛ ni fa nɔgɔ an ka dɛsɛ dɔ filɛ karamɔgɔkɛ kalan bɛ karamɔgɔ bɛ se wajibi la a ye san 100 kɛ maa walama a kalanna koyi a bɔra maadi fɛ a bɔra kadiya ni bɛ yɔrɔ jumɛn de karamɔgɔkɛ Nare takbir Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala ko wa yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amrillah wa ma utitu min al ilmi illa qalilan ko be nyingali kala ni yɛrɛ ni a bɛ min dɛ ala ko afu ye he adamadinu aw ka ke ko annamrato aw suli fana akko nyamina banga ka soro abaw kono ko don diramo ka soro ni mo fuyi daw mo don na fitini ngo hala ta yere do anni be min karama ken ni be bi dugutigi di be min kiray ni be min ne ko li do bla aw ka folo ma ta fuyi do doni ngo ko wanyen ni bla yoro mina akomo don de adamadini mo ambe da ko ni nikola abana be ya don ni bana nga ben joro ina ngalodo o don madamo o mana ndi o bana ko mana ala ko wa muhammad ma wanni bi noko mimi sey kana ne ala yoro la o ni de fore ko le mora dugumo ya to malo jiridew anyo minindu farakolo be dila kabo lanne ala fe ngani o bora ne ala yoro la o bina wati ke o na bora farakolo la fo karta sara o ko te ni yere de nyana mai farakolo te nyana mai koy imani ni bora farakolo bi farakolo yere dale soroti adda kayne do foyte inyo ko mi ngaye ke ate se ble koy shukundo ale shude ga e modon ne modon ame dumini ke mina ame jimina ame pamina ame yere mina bara mina ni mi me an farikolo la o de b'a ka farikolo ta k'o kɛ ka lagaba in bɛ kɛ n'o ni bɔra farikolo dalen bi to ten e yɛrɛ bɛ na a ye kunkolo b'a la sen b'a la bolo b'a la nka cogo tɛ yen n'a y'a sɔrɔ ɲɛnama bɔnda la a ka yɛlɛma dɔɔnin sa kɛ ɲɛnama taara. Muhammad Mustafa Ahmadiyya Gulam Ahmad ki ja anw ye su de ye ɲɛnama min ni ala y'o bila ka na ko o kana su in da k'a ka ɲɛnamaya kɛ a san 60 n'a san 40 n'a san 30 i k'a dɔn ni ɲɛnama taara i ka ɲɛnamaya dan o yɔrɔ la ka da ka e ye su de ye wa i ta ba taara koyi wala n'a ta yɔrɔ dɔn o tuma ɲɛnamaya kɔnɔ an b'a ka baara n'o ye ka da la k'a bɛ yen cogo min wa n'a tɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ sɔmɔ la ko wa taara ala ko a y'a dɔn sa dɛ ja tɛ fɛn dɔn o ɲɛnama min mina farikolo de ma ka ɲɛnamaya la dugukolo kɔ kan o kuma na i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ nɔgɔ fɛn bɛ se kana ne ala yɔrɔ la n'o nɔgɔra o ma ɲi dɛ ka da kan ne ye kudusu de ye ne de ye masa sanuma ye wa ne ni sanuma da bɛɛ ni sanuma bɔ ala yɔrɔ la kan dugukolo kan yan o kuma na i ka walejugu ni ka ŋɛnɛyajugu ni baarajugu i k'a dɔn k'a fɔ o de bɛ kɛ fɛn ye min bɛ taa ni nɔgɔ n'a fɔ o ma juru mu e ɲɛ tɛ min na i n'o ko cogo di i ɲɛ bɛ min na kɔni i b'o ko farikolo o kɔni ɲɔgɔn kɔni m'a kɛ cogo o cogo an b'o ko k'o goro k'o jɛ piyan ala ko yɔrɔ min kan ka ko i sen don o fɔlɔ dɛ e yɛrɛ t'o fana yɛrɛ n t'a ɲininka o la nka o ye ne ala ta ye ne ala b'o ko o bi ko ni fɛn jumɛn ye a sɔla aya filanan min ni y'o kala suratu hudu aya 110 ani 4 o ko de seli jɔ suni tile u don dɔ ɲɔgɔn na ani u bɔtɔ ɲɔgɔn na ani su waati dɔw ni tile waati dɔw seli kɛcogo mi taa ɲumanw mi taa ni jurumu ye yudhibuna sayyi'at e ne ye jurumu min kɛ bolo la ɲɛ na lahala fɛn o fɛn na k'i k'a dɔn k'a fɔ seli kɛcogo ɲuman bi taa n'a bɛɛ ye o ye ala ka ye a jiginna muhamadu min kan kun sallallahu alaihi wasallam ala kɛra yɛrɛ ko ten ko sahabaw yala ni baji bi dɛmɛ aw dɔ la kelen ka da la a tigɛlɛma bi ko baji na siɲɛ 5 tile kɔnɔ a fɔ nɔgɔ bi to o farikolo la wa sahabaw ko tiɲɛ na nɔgɔ tɛ to o tigɛlɛma farikolo la bo ti to ye ɲɛgɛnɛ kasa ti to ye wɔsi kasa ti to ye ka d'a ka kuma bɛɛ a y'i ko ji in na fɔ siɲɛ 5 tile kɔnɔ a y'o saniya mɛn ala ka ko n b'a fɛ ka seli waati 5 in de ɲɛfɔ aw ye a k'a dɔn a ka baara aw k'a dɔn baara min don maa t'i sa kuma dɔn kana to seli waati dɔ ka taa k'i to
selwati kelen bebi nogo beko kabo nina ikomi iko wo ko nege nogo beko farkolo la kan nogo to nyege kono eseno botumi ko selwati kelen bebi adamadeni ni jurumu ko kabala awu ko sa ko tena ko tigala man nogo to ala kala ko wa ikado selbe ni de kori no fe pew ka jurumu wala selba dakika as masa wati mi nabi selika nyoma ikado ka fo ni sonoma bisingo wo farkolo tika yela afa ala bo bismillah isenma bora wa isenma nanatu fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati i bora so inana ala kira kadda kulene dakura were be abo fo wati me ado do seli kono seli kortale ngoroko takbiratul ihram ko fe ala kira ka do be allahumma naqqini min dhunubi kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas ala ne muhammadu sanya ka bon jurumu la e ko mi fini jabi ko ka wa no la chugumi ka asigi je yala para nare takbir muhammad mustafa nare takbir ono yala kraka sallallahu alaihi wasallam ayeremu alam kramin di jurumu ka jurumu tsika tama dafe datro yerela wa furaka ngo la dige ale de ko wo an kalando kamo munguso anga ye ka fo seli mi seli bina fo adama de do fle kulijila o kumana ala ndondo fle kulijila nogo menga makoro mi me ngoro koro mi me atwadi nze ngona ala kanato akelenga toy ala krewo misale de ko ne muhammad ko tabla ka seli jo o kumana niko kabwa jurumu na iko mi fini jebe ko kabwa no la tugu Zindabad Ofman ni ala kira kaini ka jirane na ula aywa ya selibaw adundo fle kulijila ni kulijido ayake ka chunga sumaya akana giringiri abika awde ko ala tekoy nena no ko yoro la sa I chugoba kasi tani yere e de ni nogo togora abede mo ala kapia nandu ne kulijila safna ni jima ka mulo chugo ne ko ni chugoba ka bote ini ndo togora da mbal make atejila ate safna na nga e ko chugo di manye sele kala be mi ala kala di bo be mi aw ka sele be mi o ko mama di ko he ay sele nunge kanye iko mi nyebe fena ni nyeta fena fenye bila neno be ka sele ngete wa o ko mana qur'ana ayako inna al-hasanati yudhhibuna sayyi'ati ala krasor la ka fon da kunya flala ay ko ji atwade baji ko salata katlaka ayrek seli kortale ngoroko katlaka do kala mima jirana ka fo wa ala kra do fle jurumu ko ligila nare takbir islam ahmadiyya o po ala kra ko sallu kama ra'aytumuni usalli qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'ukum la ko anga teni ladege andondo sella an fana kan fo hande ta do mindo ale ba do wa koro de ni nondo flen ni kol jila toy ni kol jila ka ba jurumu na pew ala o kuma na kanan ne jurumu kelen doy fini jabi ko ka ba no wala to mi ka segi saniana ne karsa dondo flen seli kono o kuma jurumu kelen gana toy no kat o kan ko kanga to ni fa do fe ala beku ne yodo edo kuma ikangi yira to ala bulusa ikumi debi to akuba bulu tugumi baba kama korota aba trete aba da bulu kono ka yelma nga nene ni seli telia anyo ka nyera la de amal maw ay do nga seli ka nyesa ko da de kadin nawla ay do nga seli nge kanye ko wo I bora seli kono e bina fu bay wolo domi ini nugo to kelenti bo fiu ala de se côté nene de se ko bewo on y a beto ala bolo ko cedo ni mi wala mi fotani la hala do be o binne na awsoro amo yoroni atodi o ko lemmi to ni bibi to la an ta do atodi wala man no to anda do bi ko tuko mi o fleni wait ben ala ko nye shetana da ale de abla ko jugula abi ko juge pian ni tala bi tala kan misa oh ya soro wara ko tara o yoro minge ala ko wati se shetana na de o ko mo na ye selijo shetana mi yado ka fo selbi na le kabara ay bla sanke be bara mi ay bla sambi sama dar mi ay samu na bara mi ay bla jurum ko mun barala e ka selim milti duru milti tan o bino be ka fuye o ko shetana na ay fu kan na le do abajo kefle ikama ko sa hala atiso
ne yɛrɛ do bi sɔn bedari ta kamo ala sitana dade atwadu do ile ku nyagaba ko kodu ke mu songu gadda ku o sitana fana ko ne ka bara o kuma na ye bla ko kodu ke ko mo bla ko ke ko de bla du ke e ka seli wati duru bisinga na le ka mago saka boy muna bi to e ka seli annalo na amandalo ala ko akake ko ay innahu yarakum huwa qabilu min sabil la tarawnahum o kamo ni seli jora sitana ma fo pay ikele na dala ko ala ko ka nyini wa ko ndi funa ke gwe wa menyona e be fatia kan kala ko asrai e miri re mi nga ta ala ka tarawni ka furula wadu le be bitigila barogala wadu aba ka tibili wadu ni musere be balola ka sore be ra kana ala ko itabulu isa yela mayela mana selebo be mi almamu be mi almamu mi yoru be nyefe allahu akbar sabel ala ko o abe almamu re ka katma o gaire almamu ta nyefe afarkolo de be afle kalo wala ko magoy sallallahu alaihi wasallam nin la hala mi yen nye ni man yoroni fo almami ma bonna missionnaire côté amirwa subhanallah ni côté ma dire he ni masakende ke ta bulu mon ngoloni ayde ni mam ko kabi yera bonna yengalo tige ay kana fo ga yera la de amina fo mi misala do dia abedo kono ko famaya ni fanda ko mesela chena ko karsabina ka keme kanisin na so tane bulo miri abo soro anga nga tan na be ka nga no opma setan atwadi ale ko nga fanda yakama opma ka sel ko ni tisiga nya soro setan bulo fama ba na ko tigi o aka jugo wakata meka kalfa be du do be andare nyove ale almami alhamdulillah fe mabulo tigi do masha Allah oh ale ko nga seli ga ngatli ngale rede seli ke tigi atlato sella assalamu alaikum akango fo ako tasro o ibadu la be sella hakli be selo jalbe be tigi ko mo ko nyefe o tasro assalamu alaikum ako tasro nare takbir muhammadul mustafa nare takbir oh minu maazeli uflo abaka ngolo la handena o be jodi ni almamu ye shetana bulu abini nekede muto e kolimi mina ke ni kolimi mina ke ka jurumu ba pew iyale ka bara be de tabulu o para bi to to o kamo min yoron votlo ko de kashiko de do ibi salijo e ba fo ibi ni beta ala ki hakili beta shetana bitaniye iba sama ko bo furula abitani musofe iba sama ko bo abitani tewirola iya ki to abitani yoro dola moy mato ko ba fo ibi kashi wati do o ala ko o nyaw fe ngi tiso boy la e toroba jole teresa i flabula fegi to bataba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nimbana du bayne furafle suratul fatiha kono iyyaka na'budu ala etiki ejjatika e yire anyanga television datu ka bo muso fe baro la ka fe be bla kana e batol de kamo go nata wa iyyaka nasta'in ni madde be do anana me yakko to shitam wara kulu imam adi ko nidi tatini baraji de bi boya bara kono ji afofe mo baraji ako baraji sororo de ni kadaka ala ya bi tesala abi taki preki tisel de bla ayi tarani bina akoni nembo o kama frasel ba joro mo al mihrabu afrika na fanini mi kala afrika na fa wa kana dabla nare takbir ghulam ahmad ki nare takbir dodo bina shetana ko bi kari ada wale bito ke filate nga o yoro ka jade ambal makke ngay mamma du bangata idi kanatike abdou kari jelani yen may nafo a konde mi ka ola awde baraji tiguy nga minu mi temen nga akuy ka do no le selijo o bina fo ngolo tale ida do dila na ija abura bogateme ale dabe dila ka ba ma ba kono le selijo abetede olu nyebe yetawla o tlobe metawla wa duma bu kayere imam adi o jay lakale ako jete foyte je kono mi jam misro sella ko bola o tay akwa nga je fenuma
o da amulo amma chugo soro min jala fiyo ako e chen musugo ako te fo yeseli jakoro baligu be mi e ala jama baligu yakolo e anana almami wabe jodi baligu balawa o dobe ko ko almam fana o ni ado he almami baligu ale do ko seli nene imami bamu ni ambe jabe musugo la baligu yale te o almami mani ko jabala abakar jilani ko jabala ala kire ko jabala yala nene ya nene wa na ma nene wa baligu yande de e be sanjuli almami wabe sanjuli amma baligu ya ko mo krebete e ala angata ko be de ambal mo subhanallahi ko be ngami ya do ko be o de be jija no fe nere ta do fe me fonda ko ba assalamu alaikum e allah ibe barala sa ngoy mama dara kana atore bugri bo fendu ma nu ne dara lululu ndara fubraka farfuri do armadela fo mo ka fo fabala o fainahum la yarawna ulu nyata fuila o de nyabala ja ko fa ka fo fabawla balugo be mi ningo balugo afamuna o mama maddo soro kanen na donga fo we mabalu kuyede bi mi bla sella nga ibe sandan sigi albi e ma sam soro tanu woro yere biu sawlo bla yere do bi me fo ka tasa subhanallah o no selinyene I kado ka fo pumana wala nday mi nyew ne tara na e seve doni nga ka jumu yere ko ka boyde I kado ka fo alla kira yo defoni sel de be ke sobe ka adamadini jurumu ko o pumana nyemmi voni shaytana yo do puma ti to ifio no mandi ko ho kana to yi ka te kanira tablo atarani te o chugona kada ka fam mihrabu selba joro ko mihrabu kele ka yoro shaytana bi selba kelengel na bere jengele hayya ala sala ngadda kuriya kelmen ngoro imam mahdi o lora kamo qur'anu bi qur'ane kala kataba ita me fi ko ay seli wala ma seli otey ay seli jo aqimus salata aqamas salata aqimis salata aqimus salata o debe nga sollu o te qur'ane ko muna kadaka iqama mi malan aya jomi me kisade be ngana kara kaselete fasai seli atware ko allah akbar shitana naneta katai ka furula fo almami red de salamu bla eta ro flagra sa bagra amal mage wa fari ko koy nara takbir allahu akbar ikaseli tara ngana for aqamakum imam mahdi ajira ko titati ne kodo abi tane ye ibina naye abi tane ye ibina naye mturma abi sama o afo de ma akama shetana bi tanaye eba shetana ba adda eba jo abada ibajo ako ni ne be qur'ana kono ala re ado ka fo atina ando o kama fo na solli amo fo akama de aya kede afura muhammadu sallallahu alaihi wasallam demo muhammadu mustafa kwa lega seli shetana tawro bale fa fa afo le maka selige gana foro mo nga seli anye dokede fo ka fa mo aqim as-salata tarfay nahar wa tarfana min al-layl utlu ma hiya min al-kitab wa aqim as-salata awdibi aqim as-salata wa atu az-zakata awdibi sallu tay afro muhammad mo kele kon nana falisul ma fasalli li rabbika abana wo foro yoro mina fana ni muhammadu kelende akafo amo selite o kera kele konna de fali yusallu maka be amma fo fali yuqimu salata maka o e kele konna kadaka sele siga joyede e mar fatugu jobe nuyu birami takuka en alaje nene bisiga sele o laganye ala yoro yoro ni yafa amma ikama foy aya don siga kamo aya fo muhammadu moy fa kamta lahum salata nga amma ke to ko muhammad tsaka salido nga didi sahaba wala sahaba fal yusallu ulu ku say saliyati ngay muhammad aqim jawtu fire nyon zongono ayam mo nyonay muhammad e kajo o ngaw bakri umar o ay sala ko feti kada ka o hakilbe yamede subhanallahi ala bana nini yoro de mo ro qur'an ko ay salite aqimu de be amal mo ngani imam mahdi nanete ama be duru nyona ande fengala mo koy cey nana ngani ne awmu yande ga do amulo angende fene angende dingi sey o ko da cey nana nay de abay
ngande nyini kalawi je nyini kema ka mako sa o kuma lulu ni jama min do mangoro anye tala anye be je na alibi alakira sallallahu alaihi wasallam aka kilshi mimbe ni ayadi sahabo mo fatu maka kele alakira mafo aywa aso atwade adenge ade so ni jato minu mei ani bingel krame dulo mina minu mei ayu bugo wala mayu ganga bodu kono alakira mofo ako hey ala mi vone wo flede ejme dugutlam fa sali min gera ka ko fajiri yabe alakira wala de sahabo mo dutumo ay wuli sutu dugutlam fa akajo akasalijo Allahu akbar naw yet ko tawa selika ku op mon o selingeto dama ka alala ide ngo fo i muso ko fo i moderi ngo fo ide kayega ngo fo ide lo mena ngo fo drogo tala ngo fo ala setene ngade o bedno o be ko ne mo ba ala nyanyi yow ka dumdi ko la ñu ka fira ko bo nga minga gelo be ni de bise kata ele yorola i ka do ka fo ala woni pa be gatte fo ni nyena mo ala kira ko hey wa ni yaye nere nyekira tawdan ku dan ko tenye fio i ka do ka fo dugu tro selino nare takbir Muhammadu Mustafa ala yare sharia qur'ano kono wa wada'ana anka wizraka allazi anqad dhahra Muhammad adamade kanani ala fafe adamade delin gojugu deli blaka ko o datwadi ni delle aka kojugu la konna cugo to la ble koy ngay Muhammadu ni ku ye doni ngay yere ka doni ki bata ki madaba ka shini alala apmi ko kari way ka bara ko ni ngay bulo nga ike go era I wulla dugu tama fe kan ibri ka jira ala ni ala doni koy I ba fe kan Muhammad to duma kon dimo opma ay ka dondo wa ayi korane koy mawdu sukun dane bulo nere sukun tan yera tay kuma tema warata mo al qulubu bi yadillah Allah ni Muhammad e join ala ko ay ke goyra wa wada'ana anka wizraka allazi anqad dhahara Muhammadul Mustafa nare takbir ni ndoni nek nganga e Muhammad ko kari ngai yata e atwadi yada tababu o kuma nyedo ni nda Muhammad wo yeto ko soro koy wara faana Allah ka zikiraka Muhammad ya ka ay jumenge Allah ala karake ko irade ay doni da tigimo ngane ko nene e ya njigi danga ko do nanga fam ya ni anga pandeli mala ala ko wa ya koray Muhammadu ma o jira fiu aya beni turne koro wane yata ala kira sallallahu alaihi wasallam apmi wuli chu fe kat ko tama fe selike famu so ba famu ala kira tobe seli ko aligine tobe seli ko kisi ka bo janme mo jugo do go jugo ala jugo nyuma ala kira jugo nyuma bela aligine bi boli ke magwe janme boli ka magwe la ngam munay bi seli foki sefu nubli subhanallah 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 amal mo ayalla ge nindu seli mi ke jeni ngam aligine chemi ndai janme te kana fafe jugo nyuma mbala wa innaka la khulqin jadid fo jugo ko muhammadu anti fe o che anti ka ko la ayam fa shabla gona tabe chena ibani jugo che mo lamini o kuma seli ne kunya jme ye blessa jami be to kala bo ala kra be duma ko e baba ka diwa da kono akele muna jambe o tafi marala o yada ma wala ndai nga bitaye qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin aisha mo alakum mo aisha jabi wa ngali nguru memma chamanu kuna farajani farafi wani musoni chew seli mo ko ma ayira seli nguyaji me nyem yesa to ka seli kala gene nyini ukanga nyini ukasara janne me ko kishika bajano o eche ukoto soro o eche ngai muhammad tale do abela muna celebrate ala ko afu yede qul afo inna salati ni muhammadu ka celibade mi nanya kamala wa nuski aninga ala ko to suka bere war manga kadigal be wo ma ya nere ka nyene me ko la malama be ani foka tasinga seyamo lillah ni ala nyina do koy ni ma be ala nyina go nyini janme buli ka bo fa fe jugo yere wa ka boy de ni nga ala do abe boy kali kama ko aku woni ala nyina do ala nyina na wala ma misra janye menye ala nyina na o ta ala nyina koy o muso nyina do o nono kana nyina do o sugo jiran nyina do o de mangutu be ala nyina kono sugo jiran do be muso daga bana be nono kana konyo be di konyo be o ko me ko do ruba fo e ko ma mi je kono kono nga lahara na vala e ala so nyina o ni ci nare takbir
Nare takbir. Gulam Amar ki. Gulam Amar ki. Ahmadiyya. Zindabad. Nare takbir atodi anyu be sele almamu nun ko fe olu fana ka jija adayo olu fana be aljina de nyinna fu sebela aboji jele do ga be aljina nyinna ani ko almamu o fana yala qur'ane ko mun be aljina ko no ho aba fu muso nyum be nono ko ne ko nyobe almamu ere jiya ko yiwa almamu afo je nono kana bana je muso bane la e tla ka jija nyinne fe ala kira ko wo seltigo kamo sa yo toisa ni dimisenu ne ba ke abu fo kuma na ni ye atwari ya kala fe min ne so ni sanga dimo mi bamla ni sanga dimo o ale be bamla do wata be ne so ni do nga bi koroba kata ba do ka fo kala na ba ko boni me o kuma seli i ka do ka fo ala kira ko julat qurratu ayni fi salat julat qurratu ayni fi salat ne muhammadu nyata fa ka fa ngo be selde kono kana ali jine ko fa ali jine عبد القادر الجيلاني على لكتو كل اهل الله في شغل عن الله الا اهل التجلي الكبرى اكو اني ولي اچاما ده اكو ما بكل مي اكو بتلو غلاو تعالى كلام يره ما بده قراءه كل اهل الله في شغل عن الله الا اهل التجلي الكبرى نتجلي الكبرى موته كي كادو كافو ابebe jalai abebe anni janofe aljine kono taw akwa uma famu ala krebi mi no fe o kafari atwadi armade ni menana fi kabwo kana farkulo fedo takatla ka i atwadi i farkulo fakogura o konta katimi ga kafari o e babu jay do ruma nyesoro la yere on ka be sa ya ho abe ay so mo sa be ni ne kamo imam mahdi ko opuma seliba ni ako assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum warahmatullahi ko koro yere min bala o yenna na ka je kono so o be yawa o nyere na na fe sisa ngunde ya de assalamu alaikum do bojira ne kunde yanno ko selba ka assalamu alaikum mamadu o bajira de aw be yawa o nyere na me so konde ngunde ya de assalamu alaikum na ma fe sa ne kunde ya nguma yebe o ko ma sabo sorla u jongini mingira ni mogoya abien sama ka dese a mwese ka bo fiu a ko ni njora sella ay na sama ka bo abibo kadaka u basoro nde ya ble o ni ne te ya ka ba o ni ngatimi ni ngakuna nde ya o nyebe yi ndawla lobe yi mawla o mayna sama au je maw assala da kuriya kelina selmi ni muhammad sallallahu alaihi wasallam mashido biriga wuli tete de subhanallah akana fo aka kuri ko abi armani jurumu bele jele ko o kumana ni aya folo mi fo amina kuma joy sisan oye o kumana ni mami ndara ni fe katani fe ibi jurumu ke ibina kashala dala abi abebi nogo anaba be nogo ko boy ikado kuma ala bi bolo mele sisan o kuma jurumu na ko yere o kasabi ne be kachi enu koro kata keble inu tika da kasa yere la o kumana oye idone yor la sta utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar oh sisan domina fo o kuma seli kun blende o ala kan nogo ko o table ngarba ni farko ma ke tugo hanni ma barake i damete e ta do farko re so fo ga jismo bo akawa yo yoroni yo anorawa amonogo ngani ji bonaka ibaye nema wore bina ani farfo wore o kuma ala manu nga ala bato yode nina o tay kele jurumu che olu ko jurumu yere mu blewa masar rahmani yere de o kasat ma be yoro reta fe ka foy o kuma seli kera olu ni esa seli kera olu ni olu be ka didu nganene eka kolon on be ko se o mabla jila folo o kuma toro de bonga ngani kolon bla jila ka ba o cheba ka jimi naw e ba ki bu woble o kuma manyuma ni an ga seli adavara ni no lu ye seli jo i ka do ka fo lu be yoro wera la nganaw nyaajo on be no on be ka nga jurumu ya fa yoro ni ya rabbi ala ka nene aw bela jele ka jurumu ya fa nga ala ka seli joli o mafa ala ko di nene aw bela jele mo misalu ya la o kuma na ni yayi seliba akoto atwada abiselita seliji koraydi yoro minu mi jurumu ke bolo biko dabiko
da bɛ jurumu kɛ nu b'a kɛ ɲɛ b'a kɛ tulo b'a kɛ sen b'a kɛ ɲɛmana b'a kɛ ala ko nin yɔrɔ ninnu bɔ i ka n'i jɔ mɔgɔ si ni yɛrɛ majigi ye ni hinɛtɔ bɔ ye ni magatɔ bɔ ye ni lebutɔ jɔ cogo ye walanda ninnu di ni adamaden yɛrɛ y'a dɔn i tɛ jɔ seli kɛ fiyewu wa i kɛra ala kira ka baaraden ala kɛra minɛ ni seli ye seli ba dɔn e nana n'a ye o tuma ala m'a ɲini fɛ imam mahdi ka jamakulu fɛn fɛn bɛ yen a muso a cɛ a farafin u bɛɛ lajɛlen kɛ seli matarafabaw ye fo seli ka taa laban k'u bɔ u tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na k'u b'o la pewu adamadenya kɔnɔ ka bɔ baganya na ka na adamadenya kɔnɔ ka bɔ adamadenya sanfɛda la ka taa fɔ mɛlɛkɛya la fo ka taa kɛ sa wara alwara salamu alaikum warahmatullahi تكبير نرى تكبير حضرت محمد مصطفى حضرت محمد مصطفى غلام أحمد كي جلسة سلنا مالي حضرت خليفة المسيح الخامس نرى تكبير. Donc, Jazakumullah, et pour cette belle présentation du doyen Omar Maouz, et c'est pour ça que je dis c'est une très grande chance pour vous, la Jamaat de Mali, d'avoir des très grands orateurs de cette tranche de Omar Maouz, n'est-ce pas? Seulement la seule chose que nous pouvons dire, de prier pour eux, afin qu'Allah leur donne longue vie et santé, afin qu'ils puissent être au service de l'islam et de l'Ahmadiyya. Alhamdulillah, nyama ko ale be foli di an ka karamɔgɔkɛ ma Ustaz Omar Muaz Kulibali a ka walawalali ɲumanw na. A ko nin ye ala ka dɛmɛba ye, nin ye ala ka nɛɛmaba ye, a ye min kɛ an ka Mali kɔnɔ yan nɔ n'o ye ka walawalalikɛlabaw di an ma i n'a fɔ Ustaz Omar Muaz ɲɔgɔn na. A ko an kan ka ala tanu ka ala barikada kosɛbɛ. O kuma na an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ yasa ala subhanahu wa ta'ala ye maaba minnu di an ma nin ye ala ka o ji di kɛnɛya la ani sijanw na o yasa o kuma na an bɛ se ka nafaw sɔrɔ o fɛ waati bɛɛ lajɛlen na. Et aussi profitons également au maximum du savoir et de la hikma qu'Allah leur a donné. O kuma na ala subhanahu wa ta'ala ye faamuba min di o kuma na ninnu dɔnnikɛlaba ninnu ma. Donc nous allons poursuivre ce programme cette fois-ci avec un poème par monsieur Masrour Koulibaly. Aywa ko sisan an bɛna diinɛ dɔnkili dɔ lamɛn Masrour Koulibaly fɛ. Assalamu alaikum. هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان. هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان. وما القرآن إلا مثل درر فرائد زانها حسن البيان. هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان. وما مست عقف الخاشعين معارفه التي مثل الحصان. هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان. به ما شئت من علم وعقل وأسرار وأفكار معاني. هلم إلى كتاب الله صدقا بها ما شئت من دين ودنيا وجيراني تنافوا في المعاني.
هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان ومشغوف بآيات المساني ومفتون برانات المساني هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان يسكت كل من يعدو بزدن يبكت كل كذاب وجاني هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان رغينا ذر مزنته كثيرا فدينا ربنا ذا الانتقام وإيمانا بتصديق الجنان له نوران نور من علوم ونور من بيان كالجمان هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان نعرة تكبير الله أكبر نعرة تكبير محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم محمد المصطفى جلسة سلنا مالي نعرة تكبير الله أكبر وأين يكون للقرآن مثل وليس له بهذا فاللسان هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان وكم من قرية علم فيها وكم من قارئ فيها وقارئ أضر بالجفون والجفان هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان وكم من مؤلم للعلم فيها وناد للندى كلم المجاني هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان فقم واطلب معارفه بجهد وخف شرا عواقب والهواني هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان وآخر كلمنا الحمد وشكر لرب محسن ذي الامتنان هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان وآخر كلمنا الحمد وشكر لرب محسن ذي الامتنان هلم إلى كتاب الله صدقا وإيمانا بتصديق الجنان نعرة تكبير محمد المصطفى جلسة سلنا مالي خلافة أحمدية نعرة تكبير. Jazakumullah pour cette belle poésie. Donc nous allons poursuivre le programme donc, de cette première session et avec cette fois-ci donc l'exposé sur les martyrs de l'Ahmadiyya qui sera présenté par Mustansar Hussein Sahib. Alhamdulillah ko foli be dina dongri dalawi o amna wajur min la mesisa o ye anga karmoke kabo san Mustansar Hussein ali na kana kuma fe min ka o de jama islamia Ahmadiyya mamnu ni ulu nintola Ahmadiyya kola kabini Ahmadiyya ko damnena diena mo me kono mamnu ni ulu nintora Ahmadiyya ko dafe
ale bɛna kana kuma olu kan insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. موضوع كلماتي اليوم شهداء الأحمدية. Alhamdulillah, missionnaire no ye san missionnaire régional ye no ye Musansir Hussein Saheb a y'a ka discours daminɛ ni kalima shahada ye ani kuranɛ aya a ye min kalan sisan ni o kɔnɔna na Ala subahanahu wa taala b'a fɔ ko aw maa minnu limaniyara a ye aw yɛrɛ dɛmɛ ni sabali ani seli ye i k'a dɔn Ala ni sabalibaw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa a kana fɔ maa o maa minnu n'olu bɛ fa Ala sira kan k'a fɔ ko su don ayi ɲɛnamaw don nka aw de tɛ sɔmi a la a ko tuma na ale ka bi kuma bɛna boli fɛn min kan o ye jama Isilamu Ahmadiyya kɔnɔna la maa minnu fara Ahmadiyya kama donc a bɛna kuma o de kan. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من عبد يموت له عند الله خير يسره أن يرجع إلى الدنيا وأن له الدنيا وما فيها إلا الشهيد لما يرى من فضل الشهادة فإنه يسره أن يرجع إلى الدنيا فيقتل مرة أخرى. mana boraka hadisa kalan sisan hadisan na ako alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko jɔn si tɛ yen ko o bɛ fatu ala yɔrɔ la min hɛrɛ ka bon k'a fɔ a ka segin sadi a ka diɲɛ walama diɲɛ ɲɔgɔnna a k'o sɔrɔ diɲɛ n'a kɔnɔfɛn ɲɔgɔnna ja a ka o sɔrɔ ko maa min bɛ se k'o sɔrɔ ala yɔrɔ la o ye maa min bɛ yen ni o de sedu suyara ala sira fɛ. عند مجيء الرسل عندما يعجز الأعداء عن جواب الأدلة فبدأوا يقتلون اتباع النبي. ako ni nabi ɲumanw nana ni jugu wulila u kama ni u ma dalu sɔrɔ ka nabi ɲumanw n'u ka mɔgɔw kunbɛn o tuma na u bɛ mɔgɔ k'u kunbɛn o ye juguya de ye ka u sɛgɛrɛ mɔgɔ sɔrɔ ka u fa. هكذا حدث عندما أعلن غلام أحمد عليه السلام أنه هو المسيح الموعود والمهدي الموعود. ako lena kuma min na ni Muhammad alayhi salam o nana ka wele da k'a fɔ k'ale de wa o juguya kelen fana de wulila a nɔfɛ. منذ دعواه إلى يومنا هذا بلغ عدد الشهداء في الأحمدية إلى 400. ako k'a daminɛ Imam Mahdi alayhi salam a ka wele la kana fo bila maa minnu n'olu fara Ahmadiyya kɔnɔna ka sababuya kɛ k'u limaniyara Muhammad la ko a ma fo maa 400 na. لا أستطيع أن أبين عن حياة كلهم ولكن أبين واحدا منهم الذي كان من أصحاب إمام مهدي عليه السلام اسمه سيد عبد اللطيف شهيد. ako nani ale tɛna se k'olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya ani u fara kun min kama ale tɛna se k'o bɛɛ lajɛlen fɔ nin jɔyɔrɔ in na yan a to nka ko a bɛna maa kelen ta olu cɛla n'o ye Imam Mahdi alayhi salam o ka sahaba ye n'o tɔgɔ ye ko Abdulatif Shahid donc a bɛna o ka ɲɛnamaya ta a bɛna kuma o kan. عبد اللطيف شهيد رضي الله عنه كان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كان يسكن في أفغانستان وكان أجل العلماء في أفغانستان. ako Abdulatif Shahid ale kun ye Imam Mahdi alayhi salam ka sahaba ye nga a sigilen kun do Afghanistan de o kumana Imam Mahdi ka sahaba minnu bɛ Afghanistan olu la belebeleba dɔ kun do. يكتب إمام مهدي عليه السلام عن عبد اللطيف شهيد يقول كان هذا الرجل الصالح الطيب الباطن جدا.
ako imam mahdi alayhi salam ay sabani ka nin chafolen kunga no abdul latif ye ako ko nin munya ma nyuma nye mini akono jele do kosabe wa sahiba ilmin wa farasatin wa khashiyan lillahi wa waran wa taqiyan wa doni ba kundo wa ikado kafo ala nya sranya ba kundo wa mamendo famya batiki kundo ala nya sranya ba kundo tarakatil adillatu fi qalbihi tasiran kawiyan ako dalu ye no belebele bade bla adusukuna walam yajid fi tasdiq hazal ilane ayya saubatin ako amata hali siga na fitini foy soro o kuma na imam mahdi ka tiatiga dalu o siga fitini o kunte ala wa karra tabu nakiyo duna adna taraddudin anna hadha shakhs mabusum min Allah ta'ala o kuma na aye aka tugunyonya ayo o sabati imam mahdi la ka maka hali siga fitini يقول امام المهدي عليه السلام فبدا يقرا كتبي بكل حب وشغف ako imam mahdi sabani ke akunga kafoko chenye aleka kitabu kalani damine ni kanu bela jile وجذبت روحه والصافيه الي جذبا ako kumana anni o samana kata ale imam mahdi ma samanina a minga bongo sabe فتعذر عليه البقاء بعيدا عني دون اللقاء o kuma na koma yoro ka jalela kada ka sigile do fo afghanistan ni o kuma na furanca ka jan a aleti chain kerefe vraiment ko de kumi digala ko sebe يقول امام المهدي الاسلام قدم وكانت نتيجه هذا الجذب القوي والحب والاخلاص ان عقد العزم على الحج بعد الاستئذان من حاكم البلد ako o kuma na o kanu imbunya na kata se hakala o kuma na fo atigara ka kafo kwa be hiji abita hiji la o kuma na kele ngoroko ka jenyini o kuma na ka juju bafe kritiga kirisola o nyama bafe وقدم الى الحاكم طلبه بالسفر ako kuma na aye tama ayo sranyini o kuma na juju nyama go bafe ولما كان يعتبر عالما كبيرا بل رئيس العلماء في نظر حاكم كابول فلم يقتصر امره على نيله الاذن ako kuma na komi juji mba don doni baba kundo ayi anyana doni bayra kunte kabul dugu kono o kuma na kele ka tama sira nyini juji mfana mahali sika do ala ayi sira di ama بل اوتيا بعض النقود ايضا مساعدة aya tlala ka hal na folo do dama ka yere deme nuyi وبعد هذا الاذن وصل الى قاديان o kuma na nin jende ko fe a tara qadian يقول والذي نفسي بيده حين قابلني وجدته في طاعتي وتصديق دعوايا صادقا متفانيا بما لا مزيد عليه ako imam mahdi ya sebe ko mbengale masami nenen nibi obolo kumam na neni chenye nyonye a ko ale ya soro ale mahdi no fatugunyo anaka chentigi yalla a ayai kafoko abane do de olade sadi dande te ola o sera dande la وقد وجدته مفعما بحبي كزجاجة مليئة بالإثر ako ale ya soro aduskun fale do ale kanuna ina foni parfum buteli fambe parfum jila chogomina وكان وجهه نورانيا كما كان قلبه نورانيا wa noro kumba nyedala ina fo o noro kele ba duskuna chogomina إن أروع صفة كان يتحلى بها هذا الولي المرحوم أنه كان يقدم الدين على الدنيا حقيقة ako mangutu bela nyuma mingumen ni ala ni wali yuke bayna ni ala ma bayna o de fo ay dina de bla jenyefe وكان في الحقيقة من الصلحاء الذين يبلغون المنتهى في تقواهم وطاعتهم لله تعالى ako mana asera manyumanya ere diri darajala kata se hagala maminum be ni olu kono mbise ala nyesranye ani ala labato ere dana akme o mawja ويكونون جاهزين للتخلي عن حياتهم وإرزهم ومالهم ako akme mawchala maminu ni olu ka ala nyesranye sera hakala o kuma na u jenendo ka ubo u kan nafolo ka jaw kan nafolo anu ni ko ka jaw ka fembele jele ko ala kama كما يتخلص المرء من الخشب والأعشاب أديمة الفائدة ako ina fo mabi yera langole ya chukomina ka bo jiru ani biuna minu be ni nafati olula يقول إمام المهدي عليه السلام كان قوي الإيمان
ako imam mahdi ko akal limaniya ko ngume kosbe wala in shabbahtuhu bi azami jabai an yakuna tashbihi cheinga limaniya ko ani kulu bele ba min sabatiledo na yu fla compare nyana ko o ya le kele ka dobo cheka limaniya ko alila bi ayyi kalimatin usni ala hazal wali al marhum allazi bazala ako kuma na ne bina dakurunya jumende sorosa kanin wal yu bay ka ka nyuma fode innani ara anna bidayata kasirin minan nasi wa nihayatahum la takunu wahidatan ako ne baye ka fo ma chamanga nyanamaya damine anu kallaban u damne chuko nu kallaban chuko ka teke kilinde iz yatasaruna bi atfihi al umur aw bi waswasatin shaytaniyatin aw suhbatin sayyiatin fayaskutun ako kadaka ma chamande bibbe ni ko kuntani doye wala ma ni shitana ka waswasuli doye wala ma ni jenyon juku sababu ya kuma na bibbe walakin bi ayyi kalimatin ubayyinu istiqamata hazal batl al marhum ako kuma na nabi dakurunya jumainde soro kanin cefarin bayin ka o ka tlenya ka o fode walakin bi ayyi wa zalla yataqaddamu fi nur al yaqin fi kulli hinin wa an o kuma na tikenga noro koni ale kumbi ta nyefe odela wati bela jelena yaqul imam al mahdi al islam hina jaani saltuhu bi ayyi adillatin arafta sidqi ako imam mahdi ko ale chay nyini nga kumamna nana lema kafo ye ne ka tientikiya doni dalu jumenye de faqala awwalan bil qur'ani allazi arshadani ilaykum summa bil hadisi summa bil aqli ako aya le jabi kafo ale ye imam mahdi ka tientikiya don ni qur'ane de ye folo o kofe hadisa o kofe alere hakili ka famiya sisa Allah zindabad يقول امام المهدي الاسلام فتح عليه باب الالهام والوحي نتيجه يقينه القوي والتغير الكبير الحادث فيه ako imam mahdi sabani ka chengunga kafoko ala kuma nyonya da yelela chenye ka sababu yake aka sanuya anaka tikenga ana yelema bamindo aka lahalayawla o yara kara sababu fuka ala kuma nyonya da yele chenye فتلقى من الله تعالى شهادات في تأييد بكلمات واضحة okumana aye sorolike kabo ala yorola shere minumbe aye sorolike kabo ala yorola shere minumbe no lubi chentigia ke ale imam mahdi ka chentigia abu sabati لأن يقول الرئيس بقي 5 دقائق فقط لذا أختصر بالكلام ako boraka papier ndi saka foko minti duru ne ba molo kuma ko abni pando kuna ka surunya nare takbir shahidani ahmadiyya nare takbir عندما رجع عبد اللطيف شهيد إلى كابول قبل وصوله إلى كابول أرسل الرئيس الشرطة لكي يأكلوه ako mamna abora imam mahdi fe abeka saigata kabul afghanistan o kuma na ko polisu nyamogo commissariat polisu do blakata kata kume mongoso ka arrêté kamine فعندما حضر امام الحاكم قال الحاكم لو شئت لا تركت هذا الرجل وقد عفوت عنك ولكن قال لا اقدم الدنيا على الدين بل اقدم حياتي لله تعالى ako kumamna nana jo jiji nyefe o jiji kwama ko na yija ibi chen itara chemirola iba ye ka toy o kumana ka bunya ni ka joro bela jele toy bolo bi ka nyana maya ke adafale ko muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam nare takbir aya ne me wati to ti bere ble ato anga atofo akumana ko aleti dien fusaya dine fiyo wa waza hadha al hakim عبد اللطيف الشهيد في السجن وبقي في السجن 4 أشهر ako kuma na kale jija mina ka bla kasola es kalonani de ke kasola ووضع حوله الأشياء الذي يبلغ وزنه 8 كيلوغرام o kuma na aye fen valeur mawbla anye fe minu kilo hakabise fo kilo sheki nyokonama minu be ni na folo ma fen valeur ma bawdo
यकूल इमाम अल-महदी अलैहिस्सलाम लन यसा अर्ज़ो अफगानिस्तान अन तंसा रुदूद हाज़ल वली वमा शाहिदा सुकानो काबुल तीलता हयातिम हाज़न नमूज़ज मिनल ईमान व समूद. Ako Imam Mahdi ba a foko Afghanistan dugukolo tɛ se ka ɲinɛ fiyewu a nin waliyuba in o kɔ wa i k'a dɔn Kabul sigibaw olu ma o ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ma misaliya sɔrɔ maa la fiyewu limaniya la ani sabati la min bɛ nin cɛkofɔlen in. بعد 4 أشهر قدم أمام الحاكم فجعلوا الحبل في أنفه وأكدوا الحبل في أنفه وذهبوا به إلى مكان الذي يقتل فيه. Ako kuma min na kalo 4 dafara sa o y'a bɔ kaso la ka na n'a juge ɲɛfɛ u ye min kɛ u y'a kɛ i b'a fɔ misi ka nu sɔgɔ ka juru dɔ a la ka sama ka taa n'a ye u bɛna taa faa yɔrɔ min na. أسر أولاده وعياله وزوجته. wa musow fana a n'a denw u y'olu bɛɛ lajɛlen fana u y'olu bɛɛ lajɛlen lana kɛnɛ kan. عندما وصلوا إلى المكان قال له الحاكم أنقذوا حياتك لو كذبت الإمام المهدي عليه السلام. a ko kuma min na u sera a faa yɔrɔ la sa juge in ko a ma k'i bɛ se k'i ka ɲɛnamaya kisi ni fɛn kelen dɔrɔn de ye k'a fɔ ko Ghulam Mahamadu tɛ tiɲɛ ye. ولكن قال أقدم الدين على الدنيا. nka a ko fiyewu ale tɛ diɲɛ bila diinɛ ɲɛfɛ ale bɛ diinɛ de bila ɲɛfɛ. فبدأ الحاكم يضربه بالأحجار. o kuma na juge yɛrɛ o yɛrɛ y'a kɛrɛni daminɛ ni gabakuru ye. بعد الحاكم كل الناس الذين كانوا موجودين في ذلك المكان ضربوه بالأحجار. o kuma na juge kɛlen k'a ka gabakuru bɔ maa o maa bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen tora ka to k'a bɔ ni gabakuru حتى ye قبض روحه. fo ka taa ni bɛ. بقي في الأحجار إلى بضعة أيام. a ye tile damadɔ de kɛ a faara ni gabakuru minnu ye olu cɛla ye. وبسبب خوف الحاكم لم يستطيع أي أحد أن يدفنه. o kuma na juge ka siran kama juge ma se ka a su don. يقول إمام المهدي عليه السلام Imam Mahdi ko alayhi salam. فيا أسفا لقد ارتكب تحت أديم السماء ظلم نظيم. a ko nin kɛra nimisaba ye dɛ ka d'a kan sankolo jukɔrɔ jurumukoba o kɛra dɛ. إذ قتل دون رحمته شخص بريء لمجرد الاختلاف في الدين. a ko ka d'a kan u ye maa fa k'a sɔrɔ a ma kɛ ni hinɛ ye fiyewu maa min ni a fali kun foyi t'a la ko a tigi n'olu tɛ diinɛ kelen na dɔrɔn. مع كونه على صدقه وكونه من أهل الحق. k'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ de kan wa a bɛ tiɲɛtigiw de fɛ fana. ثم بعد بضعة أيام تلاميذه ذهبوا بالليل وأخذوا جسده ودفنوه. o kɔfɛ sa tile 7 kɔfɛ a ka kalandenw de taara ka su fɛ ka t'u den ka a su ta k'a sutura. يقول الإمام المهدي الإسلام أريد أن أرى هذا النموذج الإيماني في الأحمديين. a ko Imam Mahdi ko ale bɛ fɛ nin cɛ in ka limaniya ɲɔgɔnna ne bɛ fɛ k'o misaliya de ye Ahmadiyya makuruw la. فيقول الإمام المهدي الإسلام منذ بداية الإسلام إلا الصحابة لا أرى مثل هذه الشهادة. a ko Imam Mahdi ko kabini silamɛya daminɛ ni Ala kɛra ka sahabaw bɔra la ale ma nin ɲɔgɔn na seyidusu ɲɔgɔn na ye dɛ. وفي الأخير Allahu akbar. Zindabad. Zindabad. وفي الأخير هناك شعر لإمام المهدي الإسلام يقول في الفارسية زیر این موت است پنهان صد حیات زندگی خواهی بخور جام ممات تحت الموت تکمنا میات و انوات الحیات فإذا كنت تريد الحیات فاشرب کاس الممات. Ako ko fasa abna ka kuma kun ceni min ye o de ka fa Imam Mahdi alayhi salam a ye dɔnkili dɔ da nin kun kan persikana k'a fɔ ko saya jukɔrɔ maa kɛmɛ caman olu de ɲɛnamayala o kuma na n'i bɛ fɛ ka ɲɛnamaya f'i ka saya ji fana de min. فلم ينتهي هذه الشهادة حتى الآن في 2010 هناك استشهد أكثر من 90 رجل في لاهور في باكستان. Ako wa hali bi o fali a bɛ ka kɔntinɛ Ahmadiyya kɔnɔ ka d'a kan 2010 Lahore Pakistan o kuma na u ye maa 19 u y'o fana fa. فقط إلا أنهم قالوا ربنا الله وآمنوا بغلام محمد عليه السلام. U ma fa kun foyi kama fo ko daba ma ye Ala ye olu le manara Ghulam Ahmad la bana. ندعو الله للشهداء لكي يحييهم الله تعالى ويؤتيهم الأجر. O kuma na an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli maa minnu fara jamaatu kɔnɔna la o kuma na Ala ye ɲɛnamaya min fɔ Ala k'o ɲɛnamayaw d'u ma k'aw ka saraw dafalen d'u ma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. नाराय तकबीर शुहदाए अहमदियत जिंदाबाद अल्लाहु अकबर
Jazakumullah pour ce bref exposé donc, sur les martyrs de la Ahmadiyya. Jazakumullah encore donc, pour le présentateur. Donc très rapidement, cette fois-ci, nous allons poursuivre le programme donc, de cette première session avec une présentation qui sera faite par Seydou Traoré, donc le poème de Seydou Traoré. Inshallah taala amna dongli mi dawi o imam Mahdi alayhi salam aleka dongli sebeli Allah subhanahu wa taala utanunna hamdo sanau siko jozati javidani hamsai nahi heusika koi na koi sani बाकी वही हमेशा गैरू सी कि सब है फानी गैरू सी दिल लगाना जूती है सब कहानी सब गैर है वही है एक दिल का यार जानी दिल में मेरी यही है सुबहान मैयरानी सबका वही सहारा रहमत है या शिकारा हमको वही प्यारा दिल बिल वही हमारा उस बिन नहीं गुजारा गैरू उसकी जूती सारा ये रोज़े कल मुबारक सुबहान मैयरानी क्यों कर शुक्र तेरा तेरा है जो है मेरा तूने हर की करम सी गड़बड़ दिया है मेरा जब तेरा नूर आया जाता रहा अंधेरा ये रोज़ कल मुबारक सुबहान मैयरानी नारे तकबीर मोहम्मद मुस्तफा नारे तकबीर donc, pour cette belle présentation de ce poème. Donc, nous allons poursuivre le programme cette fois-ci avec le discours donc, de Mohamed Lamine Konaté sur les conditions de la bayat. Nare takbir, nare takbir, Ahmadiyya. Ahmadiyya, Muhammad Mustafa, Nare Takbir. Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ثم صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
ambali maslame o ambole ko katangani Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo shitane toroma o temenen ko fe ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanu ani tanu min kaka mani kishini Allah subhanahu wa ta'ala fe kake an kuntige Muhammad naka sumao anaka sahabo anam fen ni dine sanuma isramne kata se kiyama duma ala kan nema ni kishi shuru an kelen bella jeleka niyaye mali jalsa salana keneka no ya jalsa ani sabana ye ka ben 26 troisième mois 2022 Olanda min dirma ni kenenka o de ka fo shurutul bai'a ko ka kuma bai'a ashartu ko ka kuma ka bai'a jimende kodo alakira sallallahu alayhi wa sallam alidena nani islam ya dinai wa Allah subhanahu wa ta'ala ya wala sallallahu alaihi wa sallam ka ni islam ya dinai ndeye dine labain wa ni islam ya dinai ndeye dine dafale wale alate dine wore fe ni islam ya dinai inte o koso Allah subhanahu wa ta'ala ko qur'ane kono al-yawma akmaltu lakum dinakum al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan Muhammad binye dine dafale dima wa binye ngane ma dafale auka wakata mine bila fo ka fo hadamadinya bana ni dugukolo insanfe ne ala bi jeni dine kele mi yewo islam yayi wa madama de ako inna dina inda Allahi al-islam ako dine mi mbali ala boloko islam yadi atla ka fo ka daka wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin ako wane mami ye bato ke sra wara fe min islam ya sra ka to bato minay bulu walla harado mamuno be bono be farauka ala kirano islam ya dafale mi nana ala ka sallallahu alaihi wasallam nyana ka fatwa ya irana ka fo ni dine mi nale nana naye fili do bina dua kono nyami do dua kono ina fo kira munun kona alenye nyani min yolu ka mantun sorode keren ya no ye ban israila kawi wa olu ka nyami nyogona fana bina ne mantun soro sabu o nyami mi ye ban israila kaw soro ala ma to tede ala e masihu do chi uma mimi na nyana boka duma wala kra ko fana tato fle nin tay nyami nan ko fe atitote Allah subhanahu wa ta'ala bina masihu do kana neke mantuna mimi na nyana bo wa yala no masihu nanao au mesiki ka ambolo flat dance kan ka masihu la jewa alagra ko ay alagra ko chugodi fa iza ra'aytumuhu fabayi'uhu walau habwan ala salji fa innahu khalifatul mahdi ako ayat ka bolo flata senga ga mahadi laje koy ako ay aw bitaw tegedi ama kalaidu dama kabina labato dama kaw na fulay o mahadi nalesa jamakulu munun taraka tege dama kalaidu jiku ba labato ko bina deme ka ala sallallahu alaihi wasallam ka dine jensen kata nye dogo nye bela ina fo ala yere ya fo jogo mina ala krai ako wama arsalnaka illa kafatan linnas mari nyi ci nye bedima afrafi mana ma e chira bema mao ma fen to ko ma muhammad e chira bedima
o ni min ko muhammadu ma cima o kore ko e make mai folo ni kera mai na ina do ko muhammadu cirima Islam Ahmadiyya, Islam Ahmadiyya. Ode koso o imam mahadi min nana kana dine nyanabo ka blaina fala kratara ka to chugumina ni alakra yere ya yamara kwangan tike dalile makamba Allah batuka deme o iya do ka na fara ko mogo bina farai kan ki deme ka barake ko mo bina farai kan ki labatu o wajibi la be shitu do de kisigi ka fo a ni manya be farane kan ka barake a shartu yeniye a shartu yeniye a shartu yeniye o imam mahdi mi sebe wala sa o yi shartu tandi afura ko ne ka wala wala di o bay a shartu tandi ka nga nyani nga wala wala di o ka me awla so mi fendola ka fo bay a islamaya donkando ango bo ala folo nyananga ta nyefe bay a koro yere koro chama mbala sabu kadaka arabu kanye kanye ebe dakunya kelen do fo kuma tambi bo akono o wode ko so bay a amma ko be la nyini mi na akono ni joyoro inaya o ye kati tege di mama ka laydu di ama kiba ka kula waina labatu wode ko so alakra sallallahu alaihi wasallam ka chemu ka tu tege di alakrama ko be sa alakra de menina ala e mu fola qur'ane kono Allah subhanahu wa ta'ala ko suratul fatih ayatan na kono ako innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim ako muhammad chemu nana kanu tege do ebul ko kale eye ko bi labato e ka fem bela jelena hal ni ku ka do sayala obedo ni ku ka do blame na obedo blela o tege di ka o muhammadu mo tege do ibulu o yo tege do ne ala di bulu yadullahi fawqa aydihi ne ala tege bu tege santi do ay bay akoro aya famo o koro de ka tege do ma bulu kalaydu dama ki kalaye kunay fen fo ita so iba labatu way bitla ka deme fana odi bay akoroy ode ko so niyata ka laje alakra sallallahu alaihi wasallam ka sahaba bo de yala ni bay ake mobulu ki ba labatu yala na kadi wati mina iba labatu ngana ku yala ebe bo odwa ay alakra ka sahaba ko todi bayana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sami'i wa ta'a fil manshati wal makrah ako hey aun taran tege di alakrama kan kale ka fo amina ka kuma lame wa amba bella batu nay fen fo amba lame wa amba bella batu ajala wala goyala aw fodi mako bay'a o ngana jareba labatu na goyala ebe temenire o tebay ayde ha ibati la malatu afla bela ajana goyabe ibala batu bela donc bay akoro afam nawa o don o kore ka fa aw munu ko le biya ko na baya ke imam mahdi bolo o kore di ko ba la bato ajala goyala oho na fara nga wuli ka tayoro mina ko imam mahdi kote an ka nga wuli ka tay na fara ko nga molo do akun ka di ko imam mahdi kote an ka nga oke o de ta o de ko so boraka wasiya nya fa yana yawo wasiya e jume ko ka doboy poshi kati mbayina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka afam ko nyuma alaka no ko yayi Allahu akbar o koso imam mahdi alayhi salam alayre koro keren kerenin do di bay aka ay koro fula nyogona di akoro fula e jumeye ako al bay'a ta'ani an yusallima al abdu nafsahu lillah azza wa jalla ako nauti bay akoro do ko bay akoro de yo ko jon ka yere ba kun fere alama o koro e jon ka yere ba kun di alama ka yere kolo alay wal muradu min zal ko o la nyini te do wore annana bi'na anfusana lillahi ta'ala ko korote do wore ko kore ko nyaan yere ba fere alama
iye fere mama ita do blea o kora ki tate o nan kwanya yere fere alama o kora kwanta tan yere blede antade Allah subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala tay awye do anga njija anga ke ala tay nangera ala tay o kora di ko ala ko minka ke ango ke ko minka to ango tuy Imam Mahdi alayhi salam ayini dakurunya fo aga kitabu mina o malfuzati atla ka gafe wara be asegina ka bay akoro wala tuguni la nyini min bala aya wala ye ayo fo kitabu min kono o hukumu sama o franya bi sabana Imam Mahdi ko falyatadih li jami'il mukhlisin ad-dakhilin fi bai'ati hadha al-abd ad-da'if ye miye wo de ye ka fo I ka jiɲɛ kanu I ko sama ka bɔ I dusukun na ɔ I bɛ jɔn kanu bila yen ka Ala ni Ala kira kanu bila dusukun na yasa I ka se ka kɛ Ala ta ye fo I ka jiɲɛ kanu bɔ dusukun na ka Ala kanu bila yen fo I ka jiɲɛ kanu bɔ I dusukun na ka Ala kira kanu bila yen wala n'a fɔra ko Ala ko an ka nin kɛ I bɛ ka jiɲɛ ko o ko la I b'o bila I bɛ t'o ko la sabu Ala kanu ka bɔ dusukun na ka tɛmɛ o jiɲɛ ko kan n'a fɔra ko Ala kira ko an ka nin kɛ sabu Ala kira kanu ka bɔ e dusukun na ka tɛmɛ I ka jiɲɛ ko kan I b'o jiɲɛ ko bila I bɛ taa Ala kira ta in kɛ nka ni jiɲɛ de ka bɔ e dusukun na ka tɛmɛ Ala kan Ala ta bɛ fɔ e bɛ tɛmɛ I ka jiɲɛ ta fɛ sabu ka da kan mun bɛ I dusukun na jiɲɛ ta ka bɔ e dusukun na ka tɛmɛ Ala ta kan donc an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka jiɲɛ kanu Ala k'o dɔgɔya an dusukun na ka Ala kanu k'o sabati an dusukun na k'o giriya ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o de kosɔn Ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ walladhina amanu ashaddu hubban lillah a k'i ka dɔn maa minnu limana ne Ala la ka ne Ala tiɲɛtigiya ne Ala kanu de ka bon olu yɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ kan donc an kan k'an jija an ka kɛ o de ye n'o de kɛra an bɛ kɛ mumini lakikaw ye ɔ donc o la sisan an bɛna don salam yasa I ka se ka kɛ a ka jamaatu den lakika ye shartu 10 a y'o fɔ donc sisan shartu 10 de ta kelen k'a wala k'a bila a kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ a bɛɛ k'a kɛ dugare ye ka aw yɛrɛ lajɛ a kɔnɔ dɛ yala ne ye Ahmadiyya ye wa tari n t'a ye de ɔ ni shartu in ma dafa e la dun I bɛ jija ka dafa I la dɛ n'o tɛ I bɛ wele ko Ahmadiyya diɲɛ kɔnɔ yan nka Imam Mahdi ko n'an sera lahara I ti wele Ahmadiyya dɛ Imam Mahdi y'o fɔ a ka walanda wɛrɛw la a ko maa caman bɛ wele diɲɛ in kɔnɔ yan ko Ahmadiyya a ko nka sankolo la o tɔgɔ tɛ yen o tɔgɔ tɛ lisi la diɲɛ kɔnɔ yan o tɔgɔ bɛ lisi la ko Ahmadiyya don nka sankolo la o tɔgɔ tɛ lisi la o baya shartu fɔlɔ Imam Mahdi ko an yu'ahida al-mubayyi'u bi sidqil qalbi ala an yajtaniba ash-shirka hatta al-mamat ako a shartu fɔlɔ de ye o ni nana I tɛgɛ di k'i kale k'i b'ale labato yasa I ka kɛ a ka nɔfɛma lakika ye k'i ka layidu di k'i kale k'i bi ni yɔrɔ ma janya fɛn wɛrɛ batoli la fo ka taa fɔ don min I dara kaburu kɔnɔ sabu kɛra ka n'a fɔra ko shirku an caman bɛ shirku lajɛ fɛn dɔ ye ni minnu ye yiri mɔgɔnin dɔ lɛsɛ ka taa to k'o bato an b'olu jate komi mushriku ni min ye kulu dɔ ɲini ka taa to k'o bato an b'olu jate I n'a fɔ mushriku minnu bɛ bajiw bato la an b'olu jate I n'a fɔ mushriku ɔ dankun batolaw yɛrɛ fana bɛ yen an b'olu jate komi mushriku nka Imam Mahdi ko o dɔrɔn tɛ shirku ye o dɔrɔn tɛ shirku ye dɛ Imam Mahdi ko bal ibadatul asbab aidan shirkun ko maa minnu bɛ sababu fana batola k'o fana ye shirku dɔ ye dɛ
Okay, sababu muna sababu be bato cogodi fen wo fen bi se ka here do la se ema fen wo fen bi se ka e kishi ka bo toro do ma ne yi ala se bo ala ka fo ko o fen de ye here la se ema ala se dala o bi o fen de ye kishi toro ema ala se dala e sababu bato. Okay, e sababu bato de sene na be ko na ko de be sumandi sababu bato sene sababu de nga sene suman kanya obe ala de bolo suman falene be ala bolo sanji bimbi na kan obe ala bolo nga mena kere ko sene de be suman sema o nyina an sene ke suman so rade ni sene de be suman so muna ma suman so o don ko so imam adi ko sababu batoli fana o fana e shirku doy do an kan yoro ma jinya ka bola wa shirku fana na tunya soro kan ba foko chikumbe chidona chidon chikun ye ni de ay na fo nga jon ye ne ye aw dam batoli kama wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun hey adama dew ne me aw ne jinaw dam foy kama fo kane ala kelempe bato do chidon chikun ba de kana ame dam fen wara mun na me sra blaka dam fen wara o bato ka ala toy chidon chikun belebele bay wode o koso allah subhanahu wa ta'ala ay fen chama fo ko haramudu nga atela kana foko hey ne mao mano jurumu do sere la haram mi se ka ya fay man na yenja ma ko shirku sentala ore ko sa ko inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ako hey na usira ne malla ni shirku yere ka nyama e ka menuna ako ne ala to yafa ibita ka to kaso ke jana me kono folo ako nga femi ye jurumu to yesa na yenja mbe ya fay maka ido nga alijine na ka soro ma fenkila me shirkuta ya fatiko ma de foy ka cancan folo o don wala o bayira na ka fo imam mahdi ka baya shartu folo ke jije ki janto flanga fuya ka fengore patu ka farala ka e janto la iki yoro majinya ka bola saniyan aflana an yajtaniba qawla zur imam mahdi ka baya shartu aflana ya sai kaga ahmadiya lakikai ko de ye ka fo ki yoro majinya galuntige la galuntige jogo juguba iye mawo maye galuntige ba de na masobete de wode ko so alakra sallallahu alaihi wasallam ke tola ka munafiqiyat tamashin fo ayata mashin fo la ka galuntige di ako ayatul munafiq salas iza haddasa kezaba ako munafiki bi doni tamashemiye aniye karsa idoro karsa munafiki de kibo doni tamashemi ala kira ko folo diye maw maye na ko ngo aben galotige ko munafiki do ala ka tiye ko dai na ko fay che o ala ka tiye dai non ta fen fo ko fa ben galo o tigila mani o ye maw mala mashima ngadana ya sabaga ka galotige lado wa Allah subhanahu wa ta'ala fana ye kangar da qur'ane kono imam mahdi ketla ko aya wala ko hey para ko la shi galon tige la de ko shi na ko galon tige fana ye boli dodi boli ya do nga fo ko shartu folo ko nga yoro ma nya boli son di la o ko galon tige fana ye boli dodi muna imam mahdi yo fo ako sabu kadaka Allah subhanahu wa ta'ala ko fajitanibu rijsa minal awsan wajitanibu qawla zur ko ala ketla ka mawbali ka ko todi hey bolu la fen no ole nunu ayo yoro majinya ka boala okoro ayo yoro majinya ka bo bolisona ani fen fa mi fa ka boli ka ayo yoro majinya bela wa mbawu da ayo yoro majinya galon tige fanana imam adi ko ni yaye ala ye galon tige ni bolison je ka fo nyon fe ako siga fu itala wazur wasanun haqqa imam adi ko hey galon tige fana wasanu do de boli do Nare takbir Muhammad Mustafa Ahmadiyya Nare takbir wode ko so anga khalifa fulana no e meriza masrur e meriza
Bashiruddin Mahmud Ahmad ale aketula kani aya yin wala wala ako chogodi ako li anna al-kadhiba aidan maradun mudamirun liruhaniya ako hey kwanya tala Allah subhanahu wa ta'ala bolisone galontiga fo nyogon feni aya ida ako ka do ka fo ko galontiga ye banade banami bi hadamade ka ala yesranya halaki mudamirun liruhaniya tuma jama na ma fo yano ahmadiya ko ko spiritualité ruhaniya anga khalifa flana ko galontiga latte ruhaniya soro sabu gara galontiga be hadamade ka ruhaniya fa ka builadi ala yesranya nyuma ala kanu nyuma galontiga latte se ka soro sabu ni ala yesranya doni be bi sranga galontiga hal jamseni ko dombali nabina galontiga tuma do fa be sigi muna saba mayo imam adi rayo fo falsafa kono amai adama de red danani nature san mamiye ati son galontiga ma ko do de bin adama de sama kablala do de ko so an khalifa ko ala nyesranya nyuma tike di sukuna ibi son galontiga wa ala kra sallallahu alaihi wasallam fana yo fo de ako wa iyyakum wal kaziba ambaw made aw yara ko shi galontiga la fa inna likaziba sabu galontiga yahdi fuj abahada made blakata cheninku bandiyo kabada made blakata udila wa innal fujura yahdi ila nar ko chenini bandiya ko fana be hada made la se tasma de kono ako wa ma yazalu ar-rajul yakzib wa yataharra al-kaziba hatta yuktaba inda Allahi kazzaba ako hada madete farafe bi take galontiga waite ka fon fillaka galontiga wera tere iba kerengeren ka tigede ke to ko bita sebe ala fe ko ye galontiga labba ni ala dun tampon sigi kan ke galontiga labba e kaba siga fo itala e bita o to nyana bo janeme de kono saw non te ta dabla bli so ala bita fo ko do ke galontiga labba wa yasoro ala ya do ka fo e dizukuna norote bli le bi na sega sigi chiama bli o do la galontiga te fenyana may anka kan yoroma jinya ka bo galontiga la don ye imam adi ka baya shatu fulana niya awalanda doye ko kan yoroma jinya ka bo galontiga la o ado fana jime wala yakraba zina ako hey abo yoroma jinya jenya fana na de akana surnya wala jenya ma so be barate halli dinete ya horon nyuma da mete jenya ye hal nasr islamiyate wa islamiyya yere fan na boy ako an kana songa surnya jene yala ala ko te qur'an mana wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ako kana surnya wala taqrabuz zina au kana surnya jene yala innahu kana fahishatan wa sa'a sabila sabu kadaka jene ya sira kejuguba wa ni be ko jugu la belebele fana nyini o ye jɛnɛya de o koso imam mahdi tora ka wala di ako hey jɛnɛya yoro ma jɛnya la sira o sira no bi la surunya jɛnɛya la kana o sira minɛ fo ka taa se miriya min be jɛnɛya yɛrɛ jigi kɔnɔ k'i kana sɔn ko miriya lajɛ donc b'a yira na ka fɔ jɛnɛya baara ɲuman tɛ o koso don dɔ la o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ɲininka an aksara ma yudkilu nasa no ako hey alakira fen jumɛn be n'a bi se ka maa caman den do janɛmɛ kɔnɔ jurumu jumɛn de be n'a bi maa caman den do janɛmɛ kɔnɔ qala alakira sallallahu alaihi wasallam ko al ajwafani ako wo fila be hadamaden na o be hadamaden baden de do janɛmɛ kɔnɔ wo fila a wo fɔlɔ ala kira ko alfamu dabarai a bɛ maa caman don janɛmɛ kɔnɔ ok i ma i ka kuma jugu fɔ n'a ye i ma i ka haramu dun n'a ye a bɛ maa caman don janɛmɛ kɔnɔ dɛ o de kosɔn don dɔ la ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye baara ɲumanw fɔ ka baara ɲumanw fɔ sahabaw ɲɛna minnu bɛ mɔgɔw don alijinɛ kɔnɔ ala kira tilalen baara ɲuman ninnu bɛɛ fɔli la a y'a bolo don k'a nɛnden minɛ ko hey n'i ye nin baara ɲuman baden bɛɛ kɛ e janto nin na dɛ nɛnden Nare takbir
Muhammad Mustafa ako sabu ibe ni bara nyuma baade nge nende mi kesa we ka be cebulu laharado sahaba do ko alagra o ma min fana fo anda barala ala fana bi tamine ko anto jadne min ko ako ba perdre la keta do ka ko mo ko bi ta korondo nyeda ka jadne me kono ka sabu ko ne min fo do alagra so ko ne woyi ikola shala awo fulana ako wal farju kulisi jalani tafe bolo ko fana be macha ma do jadne me kono chendo de ni bini ke banga funanga onanga bogotu woloma ko mi me soro so ebe me ka soro de ote wa o koso ala ka soro salama ko laharado sumate ni ala ka larshi sumate akonga jomi do ala ako ma wolom flabe o be do larshi sumakoro ngane mako be makelen de la wajime o funanga mi muso sarama do yiwele adenga wele kata krefe ako cenane jarabile bila ma fa nga jene yake kako inni akhafullah ne bisra la ni ala wo jene haramu ako la arado ala babo ni funange ma na do ngalar ci suma goro sabu bana jogo jugula jogo mi naka boni ala bulu o de ko so allah subhanahu wa ta'ala ketla ka jombado ko fo qur'ane kono nabi fo joma ko ibadur rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna ala ketla ko lu mankutu atara sero da ko walladhina la yad'una ma'a allahi ilahan akhar wala yaqtuluna nafsa allati harrama allah illa bil haqq wala yazinun akwale ala rahmanu masaka jombanu o te fem bato ka fara ali alaka o te songa nifa ni min fali kera haramu yotoke wala yazinun o te songa jenake ye ala ye jurumu ba saba de danyon kaya shirku ani mafa ani jeneya ala ye ni saba de danyon ka kwale ka ibadur rahmani to ke fiyo o yala an ibadur rahmanu de wajme an yajme de ani ko minena jeneya la e bora ibadur rahmanu kela sabala ko wala yazinun olu te jeneke donc ambalo subhanahu wa ta'ala deli ala kan kishi jeneya ma ala imam malik la ka fotun wa khiyanatal a'yuni nyaka jamfa ko ahmadi allah ki kam mangan ko ke wa yatanakaba jami'a turuqal fisqi wal fujur ako ahmadi allah ki kay ki yoro majenya ka bo sirawo sirai e kana do dafe sirawo sirai bandiya sirai e kana do dafe wa zulm sirawo sirai ni sirai ahmadi allah ki kam mangan dola wal khiyana jamfa ahmadi mangan kaye jamfa la ma jamfa ci ma nyana mante mboraka ala kraka hadisa mi fana fo ko munafiki mi doni tamashiya saba yaro nye kelen de voila o engalo ntige asabana ala krako wa iza atumina khana ni ko ni dara la ki kadana ya fenkal fama bi jamfa ala krako e munafiki tamashiya to ni mawo mai jamfa batena munafiki do wa imam hadi ko tisa ka ahmadi allah ki kay ka tebe mo ko jamfa la wal baghi dan sago na fara ka ko ke ka dan yoro yoro te dan fo ka dan sago ala ahmadi allah ki ka tiketi ahmadi allah ki ka be ko ke ka chunka sumaya ka ben afura chogo minadi ho akeli le te dan sago atoli fa te dan sago donc abi fo de mako ahmadi allah ki ka o baghiyu fana ko mi arabu kando abi koro wore fana di sabu kada ka ni ko bigaya o fana be foko sunguru baya ni kamelen baya o fana be seyinga na jena kele ma ina bo mzo do kasi kisa ulte do wore la ni jenate wetta fe bolo de fere tron ka wore ni ala o malik ramo do yere ko bunu daga anga jamana en kono ya muso ka sigi dron ka to ka tafe bolo jago ni mina na uba ka tafe bolo torome no be na dami na kalo kele abo wore mene ho obe am ko nyana bala no tara ndo wore na kalo fula anobi beonla ubo torome ina fo ay mo be ta sota location na chogo mina ko muso yere ka tafe bolo ka ke ina fo shamru ibita ta location ano ko ni gera o ye kele sugu bala furuba nyega yo okay sugu bala furuba nyega ni sugu ne gwane ne bita torome tansara ka doga sugu ne ke alima ko ya donc amba yini allah subhanahu wa ta'ala sumuru baya islam ya fendo te nga malik ramo tumba fe ka daga ya de ko muta islam ya fendo te wa imam hadi ke saka ahmadi allah ki kay ki to sumuru baya ni kamle baya la
afolo ko biqaya wal fasad cheni o be fan o fan ahmadiya lakika mangan ka ye jamana kono cheni muno mbike ni ahmadiya ye kana to ka yala de jalsa do sen fanya kuma in kangarta ya mali kono ya ma fa fu do be jamana in kono hala shi do nente ahmadiya yere kolo shala sabu Allah subhanahu wa ta'ala kangarda qur'ane kono man qatala nafsan bighairi nafsin faka annama qatala an-nasa jami'a akune ma ye linkelen fa kasoro amma ma fa ka bi na fo ye ma be fa kadame adama telefo ta adama diya bina bantu ko kan o ma be fa li jurmu bidima ma jume be hakli tu la kata do ma fa lati ikufe hal ma era binika ibe yera nyino ikana sonfio ni reka boy to yala ni be kisi ni na koni wala kra rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo kangar dan akone mawo ma ba fe islam ya dine ka fere bolo ikana son ni ka boy bolo de akon niya to ni bore bolo ko islam ya be dakoro idala o na dun dakoro ni tere bi bode ebe wo o do ko so munu me ma fa ba de na dien kono islam ya dakoro no dalao sabu kadaka oluwe mogo daka kantige itise ko kefio ni ma drogu ni fendo mi o islamia dun kono we haramu ye o olu ma boa o dongo de ko so alaka sallallahu alaihi wasallam ko mafa o mai cheni jamana kono imam hadi ko ahmadiyya lakika tiko o kebai wa alla yada sawa'ira nafsaniyya taghlibuhu mahma kana da'i ilayha kawiyan wa haman ki kana so idusuki kenya chendo hada madeni ko do kera nama be me dusu bebo nga imam hadi ko ikana to aki kenye sabu ni dusu yi kenye ibina fen fo imanga mi fo ibina fen ke imanga mi ke o dongola ejijare imam hadi ko afanga dusu boko afanga buyena chugu ipuraka agelera chugu ipuraka kana do dusu ki kenye ika fen do ke mi mai ubi ika fen do fo mi mai okoso alakira sallallahu alaihi wasallam yara yode foyana ako laysa shadidu bisur'a inma shadidu man yamliku nafsahu indal ghadab ako che fariyate ka mogo taka prenduguma ay ako che fariyade ni ko kerla a digire la bi se ki tasara isaballa ki pore dusukan kabi fodi ma ko che fariya ima wado ko so don la sahaba ke don na alakira sallallahu alaihi wasallam nyinga ko alakira man ladi ausini ya rasulullah alakira sallallahu alaihi wasallam ko la taghdab kana songa tuka dimi asagina kan tuni alakira ko la taghdab kana songa tuka dimi asagina ka shen sabana tuni alakira ko la taghdab kana songa tuka dimi o ko raydi adama de bi dimi ke me alakira fa ko fo fen mina ni idimi koye yoro ma jinyola donc imam madi ko yase kasa ka amadi alla ki kay ejija ya dusu kana sila salisan imam madi ka baya shartu sabana an yuwaziba ala iqamati salawati al-khams bila inqita ako baya shartu sabana yase ka amadi ikake ahmadi alla ki kay sel farda duru mini ala ya ke wajibi kiki noro la kele kana songabla ay dono meseli dono ntiseli kerengale nga mado be ni sungalo te olu teseli do rebe ni selba ni seli jini te olu teseli nunu be ni islam o doy imam adi ko ni yoke ite ahmadiya ye odo ko tuma jamana nga emission na me delika to ka fongo ahmadiya ya yire lakika abadwa ahmadiya ya o lakika abadwa o de seli chamanke o de ahmadiya ya lakika nare takbir ahmadiya khalifatul masih khamis neti seli ye join neti seli ka baye bora ala kraka islam ya law ala kra yo de fonya naw ima ala ko qur'ane ko no wa qimus sala wa la takunu minal mushrikin ay seli jode ala muna ku ya saw kana ke fulanka fo doy hani mami masel jo fulanka fo dote ya ay be ga jom bato ala ko idana bato kama ekete ala bato ay be na jonni bato be na jinya de bato
do yi flanga fo do di wodi ko sala ko ay seli jo ya sa kana ke flanga fo do ala kira sallallahu alaihi wasallam yo wala innal ahada allazi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara ako hey femi mani kafiru jabada o eselde ne mami eselde ki bora le tayna no yi bora al islamiyya ala kira islamiyya mi gonnana e borola hal na yazoro do bala ka buge ko selde islamiyya do oh selde islamiyya mi do de islamiyya mi yo dilan o yere de selde do nga ala kira ni islamiyya mi bora ala fe kana de selde yo ye a dote de ala yere do ni ya me kila ko fen dodo ai ala yere de islamiyya ye ni ya le bladre bora islamiyya na ima wona ko sala kira sallallahu alaihi wasallam mu fo ako kalimatu shahada ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadur rasulullah ko de be hadama de do islamiyya kono nga jume bi bo seli toli bi bo okay ni kalimatu shahada fo sabu kalimatu shahada koro o de ka fo ala ne ya tietigiya ka fo e ala de ni seli kan ka ke e ala de ye ni yo tietigiya wanda ken ku fede wanya tietigiya fana ka fo muhammadu na ke chugo mina ke tele ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah koro de niyo o mene banaka seldu o kore ki bora ni mami ku mamina wakile ndima nga amana tituguni laydu dafala o ede ko alama ko ala ni selika kan o ne ma sel tugudu laydu ma boroto do ko sala kra ko ni kalimatu shahada fo ka do islam yala ni seli play bora parce que laydu min di alama ya boroto do wala seli o ye femba de islam ya kono wayti saka ke ahmadiya e ka fo ko te seli o ko so seli vatika ku fede imam mahdi ya fo ka dangan taba an li awamiri allah wa rasulihi akabi ke ka be ala kay yamariya de ma abi ke ka be ala kala ta ke chugo de ma sabu ala kala yara kote sallu kama raaitumuni usalli ako hey ay seli na fa ne kray mesil la jogo na nonde ni dan to kala seli boy yere itita baraji sur la ala feide sabu ala ko ngala kala de la dege lakadi kene lakum fi rasulillahi uswatun hasana ala ko muhammadu de kiraw kala dege li feñu may do ni ma ñebe seli mi ke ibake ka be ala ni kira tama imam mahdi ko tino muhammad mustafa sallallahu alaihi wasallam wa an yudawima juhud al musata'a ala ada'i salati tahajjud oh ko ni ba fa ga ahmadiya la ki ka fana yi iseko bela ki jija ka tahajjud seli tahajjud goro sinogo ko fa seli abi fodi ma ko tahajjud sisa ye safo seli ka ba e ga shuradu e daga sinogo ko fa ka soro kana wuli o nga ala ka sallallahu alaihi wasallam ko aseli wati la nyumani ko de sulusul laylil akhir ko ni yesu tlan sabanan laba ko wati ya seli wati kerengrene wode ko sey baye ka fo tahajjud la amba wuli kana ya 4 kana tahajjud damne ya o tahajjud mi rama seli ya mo bi ano o ma delika me o tulula o era ma delika seli yere o ko to ma do na ma seli ba ya be ka ko e do bulu hatta nansara witru ma kunutu mi mekala era ba do be nyangam yalla sabu ma de lala o kasoro ala kra ka sunna belebele de ni re tahajjud ko ni wa sunna do de ala yere ya wajibiya ala kra kani ala ko jogodi wa min al-layli fatahajjadu bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ako muhammadu maqamul mahmudu hadisa do na na ko ala kra sallallahu alaihi wasallam ko su kerenkerenen dodu nga ala ka jonyuman do de kekan ka bla su kerenkerenena wa ala subhanahu wa ta'ala ko muhammadu fami mbise ka soro o joyoro tanu ne bay fami mbise ka soro o de ni daga suno katla ka suno bla ka wuli ka seli ko de ba to be makamul mahmudu yisoro ala de ko di muhammad su fela o fe isno len ko fe fatahajjud wuli sino ko fe ika tahajjud seli nafilatan lak iko ke nafila yere ye
n'o kɛra ni ala subhanahu wa ta'ala bɛ jɔyɔrɔ d'i ma jɔyɔrɔ min n'a tanulen don donc o b'a yira na k'a fɔ imam mahdi i tɛ se ka kɛ ahmadiyɛn fo ka taa tile bɔ i la e bɛ gɔrɔndɔ la i n'a fɔ maa min salen don imam mahdi ko ayi. o kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam fana y'o de fɔ a ko alaykum bi qiyamil layl fa innahu da'abu salihin a ko hey n b'aw ma sunɔgɔ kɔfɛ a ye to ka wuli ka seli a ko sabu ka d'a kan ala ka jɔ ɲumanw ka laada de ye nin ye wa ne yɛrɛ ka alamaaya sɔrɔ o tɛ se ka kɛ fo i ka wuli su fɛ ka to ka seli sabu ka d'a kan ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛmaw ala ka hɛrɛw ala ka duwawu jaabiw o bɛ jigin sufɛlaw de fɛ o kosɔn an ka khalifa min bɛ yen mirza masrur ahmad ayyadahu allah ta'ala bi nasrihi al-aziz a ko tuma caman na ahmadiyaw bɛ lɛtiri caman sɛbɛn ka ci ale khalifa ma khalifa duwawu k'an ye nin bɛ yen khalifa duwawu k'an ye nin gɛlɛya bɛ yen khalifa duwawu k'an ye hɛrɛ in man b'a kɔ a ko mɛ aw mana layidu di imam mahdi ma ko a bɛna imam mahdi labato wa mɛ ni aw nana o layidu di imam mahdi y'a yira aw la k'a fɔ ala ka teriya tɛ sɔrɔ f'i ka wuli dugutila fɛ a ko n'aw tun bɛ lɛtiri baden min ci ne ma n'aw yɛrɛ tun b'aw den ka wuli dugutila fɛ ani ala ka baro kɛ a fɔ o hɛrɛ dɔw aw tɛna na waatinin sɔrɔ o hɛrɛ dɔw ɲini ala fɛ wa mɛ e tɛ wuli ko kalifa de ka jɔ e nɔ na ka nin duwawu bɛɛ kɛ e ye e bɛ fɛn fɛn ɲinina kalifa k'o bɛɛ duwawu kɛ ye e bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ kalifa k'o bɛɛ duwawu kɛ ye e fana ka sabali sa o tuma na an bɛna kɛ pigeon den de ye tuma o tuma ɲaga la fo ba de ka taa ɲɔkisɛ kunu ka na fɔnɔ an da kɔnɔ o fana bɛ ɲa o tuma e tɛ kaman sɔrɔ ka kuwa ka wuli ka dɔ ta i yɛrɛ ye dɔw tahajud seli o ye ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma dɔw sɔrɔ waati de o de kosɔn a fɔra ko ni su tilan sabanan laban sera ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ jigin ka na an ka nin sangoli na k'a b'a fɔ ko jɔn bɛ n deli n k'a sɔn jɔn bɛ yafa ɲini n fɛ n ka yafa a ma jɔn bɛ tanga ɲini n fɛ n k'a latanga o b'a sɔrɔ e bɛ gɔrɔndɔ la ninnu bɛ tilan ka e dalen don sunɔgɔ la ninnu ye nɛɛmaw de ye o jɔn bɛ n deli n k'a sɔn e mago tɛ foyi la i kan ka ala deli min na wa mɛ ala b'o tilan waati min na e bɛ sunɔgɔ la yala e ma jurumu kɛ e kan ka yafa ɲini ala fɛ wa mɛ ala bɛ fɛ k'a ka yafa tilan mɔgɔw la tuma min na e bɛ sunɔgɔ la yala diɲɛ in n'a balaw ka ca cogo min a fitina ka bon cogo min na yala e mago tɛ ka tanga ɲini ala fɛ a k'i kisi a fitina in ma wa mɛ ala bɛ ka mɔgɔw la kisili tilan mɔgɔw cɛ tuma min na e bɛ sunɔgɔ la surtout maliyɛn yɛrɛ ka kan ka wuli bi ka ala deli kisili la sabu mali yɛrɛ fitina ka bon bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɛ ne y'o bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ala bɛ ka kisi tilan tuma min na e bɛ sunɔgɔ la donc an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ o dugutila seli ala ka o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen wa salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam k'a y'aw jija a ka salatu kɛ alakira kan fitiri waliya man di ala ye alakira de sɛgɛnna ka wasi ka bugɔ ka nɛni ka se ka ala ka nin nɛɛma in lase an ma n'o ye silamɛya ye e bɛ ɲina o kɔ cogo di wa o yɛrɛ salatu min i b'a kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam ye i t'a kɛra alakira yɛrɛ i b'a kɛra i yɛrɛ ye munna sabu alakira ko ne maa min ye salatu kelen k'ale kan ko ala bɛ tan k'e kan ni bange min ko n'i taara ni dɔrɔmɛ ye n bɛ tan d'i ma n'i taara ni fila ye mugan bɛ d'i ma n'i taara ni kɛmɛ ye joli bɛ d'i ma ba kelen bɛ d'i ma a fɔ o bange la o a bɛ kɛra e ka hɛrɛ kama wa a bange ka hɛrɛ de donc ala kira ko ni salatu kelen k'ale kan ko ala bɛ tan k'i kan wa ala yɛrɛ y'o walawala kuranɛ kɔnɔ dɛ a ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima a ko ni ala yɛrɛ tigitigi ni n ka mɛlɛkɛw
amika salatu ke ala kira sallallahu alaihi wasallam wa aw munun ko dara ne alalla aye salatu ke ala kira wa aka salamu fana bla ala kira ni aya jigilesa sahaba dara ala kira sallallahu alaihi wasallam nyinga ala kira wa ala ko anga salatu ki kane salamu ke jogo ambo nyedon sabu nan namba boko assalamu alayka ya nabiyallah assalamu alayka ya rasulullah ambo nyedon me salatu bi ke ala kira kan jogoti ala kira sallallahu alaihi wasallam ko sahaba ma ayatu ka fo اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد على كراين دي فصحابوي وإمام مهدي فنيا أحمد وفكان النور ني صلاة إنك كل كسب كندو دو كلمبال o gundo ejime o ala iye Ibrahim na dew na modew mbeke kraye wane kraye re fana ba fa yo nyona min kede o nyona fana chama bo ne Muhammadu mantuna ala kraye amlani ala delilla kira chama bo Ibrahim a chugomina ala wa o kira chama bonne yere mantonati salatu ni ngundo le dugo le ba kono ko so imam adi ko ya noro ni salatu ina o ko ngawati re ko bana ka soro man se roshire akan te kana toba wal istighfar Imam Mahdi kitika ka Ahmad yalla ki kay faka sobe ya fadeli alafe wa talabil afwi min rabbih ala zunubihi kull yawmin ko wa ikatla tubunika niye jurumuke ka o jurumu fana ya fa yini alafe Imam Mahdi kuma fula de foya istighfaru be korote ko ye jurumuke kibita ya fa yini ay nga Imam Mahdi ko keren ya ni yere dunya jurumuke dun o dongo do kanga ya fanyini de o jurumuna me istighfaru amse akoro belebele ba saba fo yana istighfar la akoro la suruma nambe be mi don o de ni filla ka jurumuke o be hal ni tugura ka jurumuke ebe se ingana ala ya famma koy o ya koro la fitini de aflana o ta jurumu min kera ka ba ko ya fanyini ya o isifaru koro fulana o de ye ala baraji do nene jurumu kelice nyemin ke kateme o yafa nga sisa ma fe kana do ala yere ka tanga briefini koro ikan la tanga ka bo shetana manga na seka ala fofo na ya sore ma jurumu ke yala tanga nyini ala fa ka bo shetana ma yasa ala ki kishi ka bama kana jurumu ke e mago ti soma o e mago kanga soma de o akoro sabana o de yesi sasa o ni jurumu ya faraka ba ala e baraji to eni shetana ti se ke e ya maria tuni ala sosola o tumana o e mago te ka keneya ni fanga soro ka ala batowa e mago bi soma de wala istighfaru koro sabana o de ala fanga donna nga se ka ala bato ina fo ala ba fa chugumna o donc la nema jurumuke o ane tanga ka bo shetana ma o ni hal na sore tanga ne do ka bo shetana ma o ana fanga do ile ka se ka ala bato ina fa ala ba fa chugumna o bayira na ka fo istighfaru be ni koro bele ba sabab beti donc o bayira yalla eka istighfaru ke tuma bela jelina wa an yuzkara ni'mallahi wa minanahu khulus alqalbi kull yawmin ala ya ka nema na ka nyuma ya min kiye ki ka to ka o ko fotuma be ala ka nema bankan fam be e fantan yo e fama yo ala ka nema be beka on abisaka ke e jombi tala ke nyebo do ta de fe nonte ala ka nema tanke ni bi la du ko le sanfe
ala ka nema bi bela jelika imam mahdi ko tsika ga amadiya la kike fiki dusukun jeya ka ala ka nema o ka to ko lu kosuma summa yutakhazu min hamdihi wa shukrihi alaiha wirdan lahu ama ko ka wirdi dawma wa imam mahdi ko wirdi warate ka teme ala tanuni ani ala wale nyuman doni ko wirdi te ka teme ka ni ba ka ahmadiya la kike ala tanuni ani ala wale nyuman doni kike jija ko ke wirdi ye dongodo ka to ko wirdi dongola ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ la in shakartum la azidannakum a ko n'aw ye ne wale ɲuman dɔn n bɛ aw jidi ni fitinin b'e bolo ne ye ala wale ɲuman na ala jidi nka ne ma ala wale ɲuman dɔn fitinin na ala bɛna caman d'i ma ayi o de kosɔn ala kira sɔlama y'o de wala an ye a ko man lam yashkuril kalil lam yashil kasir akuni maawo maa ma se ka ala wale ɲuman dɔn fitinin na ko hali n'a ye caman sɔrɔ a tɛna ala wale ɲuman dɔn wa man lam yashkur nas lam yashkur Allah maaw mana ɲuman kɛ maa min ye n'a tɛ maaw wale ɲuman dɔn hali ni ala ye ɲuman kɛ a tɛna ala yɛrɛ wale ɲuman dɔn donc o la an k'an jija ala ka nɛɛma minnu b'an kan imam mahdi ko an k'an cɛsiri ka ala wale ɲuman dɔn o la an ye imam mahdi ka baya shartu ta in na an ye saba dɔrɔn de fɔ a la o saba min n'o sɔrɔla ka fɔ bɛɛ k'o kɛ a ka dugaren ye k'i yɛrɛ lajɛ o kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a dafan b'i la falilahi alhamdu o kɔrɔ ye k'a fɔ ye ahmadiya ye ne y'a sɔrɔ a dɔ b'e la nka dɔ ta ye jija k'o ɲini bila ye yasa ka kɛ ahmadiya lakika ye n'a y'a sɔrɔ foyi foyi tɛ e la dun ni mi jija ka dɔ ɲini ka bila o kɔrɔ ye ko e sen bɔ ahmadiya ko la hali n'a sɔrɔ e tɔgɔ bɛ lisi la an fɛ yan diɲɛ kɔnɔ ko e ahmadiya ye nka ala fɛ yen e tɔgɔ tɛ lisi la an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ nin walanda ninnu faamu ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ye an b'a fɔ wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nare takbir. Muhammad Mustafa Ahmadiyya Gulam Ahmad ki Jalsa Mali Nare takbir. Akbar. Donc jazakumullah pour cette belle présentation de Mohamed Lamine Konaté donc sur les conditions de la bayat. Bien, à présent nous sommes arrivés donc au discours final de cette première session de cette journée du samedi 26 mars 2022. Donc il est prévu cette fois-ci donc de se préparer à la prière du Zuhur et Asr. Et ensuite le programme suivant, donc prière du Zuhur et Asr. Après ça, donc ils vont vous communiquer donc le programme qui va s'en suivre. Alhamdulillah, somadaina barao nyema aleko abe folidi anga karmoke ma ustaz Mohamed Lamine Konaté anna walawali nyuma munu di amma ko abafu ola o kofe ako na dansigi anga bi somadaina barawla o ni wati na sisa ko obna na kana jendi mugoma obna labion sabati amna silifana ani lazara amna oje ko sili o nan class silifana ani lazara la urada ina bara obna bulula chogomi o fana amna da aw kuloka insha Allah o nga kunu nyamugo ye kuma do fo ambe o fara ale ka kuma kaka o ko ni baro bana na fara ko baro bana beki sigilen to nyamugo be wuli folo nyamugo wula ka kene bla an yoro be soro ka wuli kata. Donc il sera présenté tout de suite le programme donc du soir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inch'Allah, après les prières de Zuhur et Asr, sera les manger. Mais après manger, tout le monde sont demandés de venir à place de Jalsa. 16h pile, Inch'Allah, la deuxième session d'aujourd'hui, ça commencera à 16h pile. Aïwa, ko nyama oben wajulu ko nyamo ade bika kuma
ako amna ta labɛnw sabati amna labɛnw sabati o seli fana ni lazara amna o seli ako ni seli fana ni lazara bana amna ta dumuni kow la o ni dumuni bana ko an ka labɛnw sabati joona kana bɛn ni 16h ye 16h n'o ye 4h ye dɔw ka fɔ la amna bɛn ni o de ye kɛnɛ ka yan nɔ ka da ka wulada in na baaraw bɛna daminɛ 4h pile 16h pile o k'an bɛɛ sigilen sɔrɔ yan nɔ. Récitation de Saint-Coran sera faite par Abdul Qadir Karakon. Après, un poésie sera présentée par Mahir Ahmad. Et après lui, aura exposé sur les célébrations correctes des événements sociaux dans l'islam. Ako ni anna wulade na barawla no bina ben 4 pile 16 pile wulade na baraw na damna ni Qur'an kalan yi anga karamo ke ustaz Abdul Qadir Karakon ale bina Qur'an kalan ke inshallah ka baraw damne o kofe dine dongri bina da Mahir Ahmad Batfe o kofe wajulu mina tugu ola o de islamaya kono o barado be inafo denguli baraw ani furusiri ani baniko ona nyona mumbe islamaya konana o kan ga kekechugo nyuma jumendila walma dine ba fo ka kekechugo jumendila ulubna wala wala o kuma an karmo kefe ustaz Ahmad Kokena. Et après lui aura les qasida présentés par Abdul Qadir Traoré. Après présentation des qasida, deuxième exposé sera fait par Saïdou Traoré, missionnaire Saïdou Traoré, Khilafat, les moyens d'établir l'adoration. Ako o kofe wajulu folo kofe o kuma dina dongli bina da ustaz Abdul Qadir Traoré fe o aleka dina dongli kofe wajulu flana o bisoro kan na ularena o bina boli feminga o de ka jira ka fo khalifaya o de sra nyuman mimbi anama diddeme ki ka bato ke akachugo nyumana khalifaya o de be o ke o kuma na anga karmo ke Seydou Traoré alibna o walna di ama ularena. Et dans la fin de la deuxième session, les honorables invités, ils vont donner leur impression. O waju laba inde ko fesa ma bamnu be ancela wal ma invité minu nana kana kene nyanamaya ni anye ulu do na wuli kana kene ka ubna na kana ka akilo anuka yetaw ubna kana onyefo kenen kuma. Inch'Allah, 18h50, on va prier Maghrib et Isha. Et après Maghrib et Isha, déjeuner, l'heure de déjeuner. Ode kofe amna wuladen na baraw kunche kasoro ka laben sabati ka fitiri ani safo seli 18h wati wula. Maintenant, la nuit, il y a question-réponse, session de questions-réponses. Inch'Allah, Omar Massab, il va donner réponse à votre question. Beaucoup de gens ils ont envoyé leurs questions en écriture, mais spécialement côté femmes. Ils ont qu'à écrire leurs questions et donner à responsable de Saga, femme des missionnaires Koulikoro. Puisque les questions arrivent et on donne ça. Les gens, beaucoup des hommes aussi, ils ont donné en écriture. Ce qui reste aussi, ils peuvent écrire et donner à la podium missionnaire Sekou Pomo. Ako ni anye fitiri ni safo seli okumana surafano mana dunga bakumana mi ambela jeli kan laben sabati kase ngana kene kono kana suina bara oke o suina bara na boli meka ina fo shuro takera o yi jawo jira anna amade bara bamnu ke nga suina tabna ke nyingali ani jabilu kene de anga ustaz Umar Muaz Kulibali sahib ali na ke kene ka anga nyingalu bela jeli jabi anyi ako ma chama yika nyingali sebe papier nu kana di o nyingalu mara lendo ulubna jabi o mamnu ni nyingali be ulu buloni ama sebe kana ulu bisika papier kungurnita ka sebe kala do nyini abika nyingali sebe o kuma kana nyingalu di suina ulu jabi u bebna di o ambalaka o fafe ko ulu chama ka nyingalu masikana o kuma na o ka nyingalu labe ka ke sebe li ka di o kuma na kulukuru ahmadia muso nyemama alibna fereke yasa nyingalu ka ya ngasoro inshallah yasa ka jabi suina. Donc nous sommes arrivés à la fin donc, de cette première session. Donc, il va vous communiquer l'heure de la prière à laquelle tout le monde devrait être là, ici, sur place. Donc, présentement, nous sommes à la fin de cette session, comme je l'ai déjà dit auparavant. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, nyama ale minfo, ako baro sira a joro la ukmana, komi ninde kene nyama ye, ako kene nyama ale bina sili wati fo anye, sili fana lazara bina jeka sili
min na choy ale bino fo aka kuma kono. Première chose, on attend que les étrangers partent. Il ne faut pas que les gens barrent la route. Et on laisse les partir. Après, nous aussi, on va faire ablution. Ni hakila jigi min ke asigina o kere de ka ako aman silento nyamgo ka bo folo o kada ka ni anga bo wati no luka bo wati bena ame dro nyona te mestra ira ti soro ulubulu anga to luka ta folo an robe soro ka wuli insha Allah. Inch'Allah, 13h45, tout le monde doit être là. On va faire Zuhur et Asr. Tout le monde n'a qu'à faire ablution avant 13h45. 13h45 oui 1h45 do ka fotogola seli fana an lazarab na je ka seli kenen kono yanno o kumana ko bela jeli ka labe sabati ka kon 1h45 nye 1h ale kon temna ni wati na ni miti tanye o kumana koro yani miti bisaba ni duru o ka soro bela labe no kenen kono amna seli fana an lazarab je ka seli insha Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi